bina yele doka musomine te bajidola barabaga bina yele doka wuti wala wuti wala wuti wala kuli hali ala ya don bi maw kadi ɲɔgɔn ye 2+2 radio Kledu dakan sate ita yi dakan ye Tumado atoye mautaye jufasani darongele yode famu katlinga tama farabulula ka ni flasima muso surunin ka keleya korodon nonte utoku sere kamale inyana kala alisa ni sabasi kunkontante mabentole akapanina kika fen sigokun ja Salut, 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 salut. Oubliez tout. La funky. La soul music. La new wave. Le son new wave. Le rock and roll. Le reggae. Et les souvenirs sont là pour faire la fête avec vous. C'est la fête, c'est la fête. Et avec votre disque jockey, Tonton Lamine en piste pour la meilleure musique. La meilleure musique. Alaganu jongu salamu aleka alegina ganisa alakira mantum peganame alegina ganisa mienne esikiri fila nikai alegina ganisa kaboti goroni bamago sigila alegina ganisa aligina dunye jamana shigiye Kanisa a capitale firda usoye alikine kanisa a tugudo jannatu salami alikine kanisa a tugudo jannatu naimi alikine kanisa a tugudo dadu salami alikine kanisa Oka bila jamana sheki bella numpe kadisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibadalai tubu ilallah alijine kanisa
Angatu wikeni kona najaya alikine kadiza kabini kira adama kilila alikine kadiza kira adama tumbe alikine la alikine kadiza ani aumba awa alikine kadiza olu boli sabu bora shitanela alikine kadiza udonna foka bila bituna alikine kadiza alaye alikine doni kauna femiye alikine kadiza nama shiriya fama alala alikine kadiza kashiriya ko alaye kele alikine kadiza katubu kiraba foloko alikine kadiza katubu kira Muhammadu ko alikine kadiza kuni aumo kade alikine soro alikine kadiza kuna maselati bagono alikine kadiza namasunge ante alikine soro alikine kadiza kuna majagabo ante alikine soro alikine kadiza angata ijila anga alikine soro alikine kadiza na dunyo wale yake alikine kadiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa alaya kile kaunga kirae alikine kadiza jakira mamadu be firdausula alikine kadiza nibi fulila seneka kumbaluma alikine barola nemanyine neteme baluko alikine barola farasi kauka modiko dabofo alikine barola nemanyine umunda boko alikine barola ameriki aja kita funi alikine barola nebe fulila se uarite muma alikine barola kafulila se umujarama arajo shiende kafulila se afrika buluba alikine barola arajo kile du silama kanjara funye alikine barola batu mani fone arajo liberté alaka aumbedo alijannala amina ya rabbi ya rabbi. Bien, voilà donc le titre Zigiri Ardjina, c'est ça, hein? Le titre Ardjina, une composition et chant de Zigiri Solo, Zigiri Flani, pardon. Et voilà, c'est dans l'émission Tous Azimuts, hein? On est ensemble de 22h30 jusqu'à 0h30. Hein? Chaque mercredi, on est ensemble pour blablater, raconter beaucoup de choses dans le respect, faire rire les gens, abattre le stress et encore vous permettre, mon frère, de passer une très belle nuit en compagnie bien sûr des programmes de la 101.2. Là, c'était Zigiri Flani qu'on a écouté avant l'arrivée bien sûr de l'autre là, qui joue à son petit malin, je sais pas. Et encore, on aura Fatim sur le plateau. Avant qu'elle ne vienne, on a deux invités. C'est encore les mêmes Flani. dont vous avez suivi ce travail bien fait et tout dans un studio impeccable, un son à ne rien dire. Bon ils sont là pour nous expliquer comment ils ont travaillé, comment ils ont pensé à faire cette composition là et tout quoi. Alors Flanou, au micro saman kanyeshi auma.
Et voilà. Ayala. O tunde tunganga gaga bara folo ye. D'accord. Ok, technicien de Nodo. Si. Anyana. Awa anyana. Anga o bolo nunde. Oui, Oui, salam c'est alaikum. tout à fait normal. Ah oui, ala ka kɛ. Tiens. Afo ni non, il y a différence. Na o tiɲɛ mɛnɛ. Il y a différence. I ko min fɛnɛ ɲɛ mɛnɛ na sa. Ay te yɔrɔ la ɲa ye. D'accord. I ko cicatrice dɔ ka cicatrice ka bon dɔ ta ye. Non, o tiɲɛ Mais mɛnɛ. cicatrice ninnu ye mun ye? O ye siya yɔrɔ ye. Bon, c'est-à-dire E ta in ka bon. I komi aw ye A nɔni bɛ nin na. o ye tiɲɛ ye. I komi an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo. An b'a fɔ jama ma ko bɛɛ ni su. An bɛ salamu di jama bɛɛ ma. Ni an bɔra foli la. Bon i komi tonton Lamine Sila. A y'an wele plateau kan bi. Oui. Ko an kana kuma jama ye. Min ka zigiru bɔra la sa o ye anw de zigiri filani. Bon n'Ala sɔnna ma ka bɔ Jikɔrɔni Para. Jikɔrɔni Para a yɔrɔ jumɛn? Jikɔrɔni Para Jɛnɛkabugu la, Jɛnɛkabugu laban na. Jɛnɛkabugu laban ka taa bada la. Voilà ka taa bada Usine carré fan la. Usine carré la. Voilà. N'Ala sɔnna bon cicatrice ko in filɛ nin. Bon i komi anw ye kakɔlɔw ye. Bon kakɔlɔden mana kɛ togo togo. Ni fo nɔni ka yila. Voilà, fo nɔni ka yila. Bon a tun bɛ an grand-parents bɛɛ la. Bon ni nin nana ye anw na bon o tɛ anw yɛrɛ surprendre. O sɔrɔla depuis denya sira fɛ. O de don hakɛto bɔra. A ma sɔrɔ denya sira fɛ dɛ. A samana Bumusi fɛ k'a min sen fɛ. Voilà. E yɛrɛ ma fɔ sisan ko o fɛnɛ don mɛnɛ. N'o tɛ n'i ko denya kelen i b'a fɔ ko sisan e kɔrɔbayara sisan y'a yɛlɛma. A bɛ faamuya o. N'Ala sɔnna. Voilà, donc c'était juste k'a yira aw la k'a fɔ n ye différence bila filaninw ni ɲɔgɔn cɛ. Non, o don Aw bɔlen don mɛnɛ. kojugu. Kosɛbɛ. Voilà donc k'a yira an balimaw la k'a fɔ zikiri filaninw de b'an bolo ka bɔ Jikɔrɔni Para Jɛnɛkabugu bada la. Kosɛbɛ. Usine céramique fan fɛ. E tɔgɔ ye jumɛn de ye? Ne tɔgɔ Lasine Sisoko. Lasine Sisoko, ale? Bon, ne tɔgɔ Fuseni Sisoko. D'accord, Lasine ni Fuseni de b'an bolo kɔrɔ. Nɛgɛjuru ye 20 ni 1 funifu 11. An bɛna faamu bi zigiri ye fɛn min ye. Mɔgɔba caman b'a mɛn zigiri dala cayara. Kosɛbɛ. Zigiri dacogo cayara. Kosɛbɛ. Zigiri a dɔnbagaw yɛrɛ fana cayara. Yala zigiri ye dɔnkili ye min kan ka dɔn wa? Yala zigiri yɛrɛ ye dɔnkili ye wa? Yala Lasine zigiri ye mun de ye? Bon Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amen. Bon ne y'o de fɔ. An ye min mɛn an karamɔgɔw da. Parce que an ye zigiri an y'a kalan dɔw de nɔfɛ. N'o ye an karamɔgɔ Elhaji Banjugu Dunbiya ani an karamɔgɔ Ibrahima Ɲamasumu ani an karamɔgɔ u tɔw ka ca. Ɲamasumu? Awɔ Ɲamasumu Jikɔrɔni Para. Bon n'an ko k'an bɛ a karamɔgɔw bɛɛ fɔ dugu bɛ jɛ k'an to yan. Bon an ye min mɛn u da ni u ye min fɔ an ɲɛna zigiriw la u y'a fɔ an ɲɛna ko zigiriw ye kalan dɔnkili de ye. C'est-à-dire zigiri ye kalan dɔnkili de ye k'o kɛ ka Ala kanubagaw ka u se ka u la nisɔndiya k'a da silamɛw la k'a da mɔgɔbaw la pour que u bɛ se ka courage sɔrɔ Ala ko la cogoya min na. Ne hakili la n bɛ se ka jaabi min d'i ma zigiri kan sisan o ye nin ye. Zigiri ye kalankan de ye. Kalan dɔnkili don awɔ. Kalan dɔnkili de don. Awɔ kalan dɔnkili. Donc zigiri bɛ se ka kɛ dɔnkili ye. Awɔ zigiri bɛ se ka kɛ dɔnkili. Fuseni, e fana bɛ mun fɔ ka fara Lasita kan? Bon, jama ni su. Ala ka bɛɛ sababa ma. Amina. Zigiri ye fɛn min ye komi n'i ko k'i b'a fɔ cogo min na parce que anw yɛrɛ kalandenw ye an y'a ta an karamɔgɔw nɔfɛ cogo min na kuranɛtigiw nɔfɛ cogo min na u y'an ladɔnniya ko zigiri ye kalan dɔnkili ye c'est-à-dire i n'a fɔ n balimakɛ Lasine bɔra k'a fɔ cogo min na bon n'i ko zigiri Ala kosuma don parce que Ala yɛrɛ ko a ka kuranɛ kɔnɔna la ko a ini ala zikrika wa shukrika wa usni ibadatika. Ni ye kuranɛ haya yɛrɛ n y'o de fɔ mais anw b'a kalan dɔnkililama de kɛ a bɛ faamu cogo min na teliyala mɔgɔw fɛ a kalan dɔnkililama de don mais n'i ko ko zikiri yɛrɛ Ala kosuma de i n'a fɔ par exemple awɔ i n'a fɔ par exemple i n'a fɔ ni ne ko sisan Maulaya salil wa salim daiman abada alal habbe bega kaire kalke kulehme. Am se ka nin fana bɛ jate zikiri parce que kalan dɔnkili don
y'a ye mais ala kosuma fɛnɛ do ala kosuma kɔrɔ ye mun ye ala kosuma kɔrɔ ka fɛn fɔ ala la min ka di ala ye ala tɔgɔ la quoi i n'a fɔ ala ma jamu ka ala ma jamu ala tɔgɔ ye tɔgɔ 99 min dɔnnen do adamadenw fɛ donc n'i y'a dɔ ta ka ala ma jamu n'a ye o de ye ala kosuma ye donc anw fɛnɛ b'a ala tɔgɔ ninnu de ta sisan k'a kɛ kalan dɔnkili ye k'a kɛ ka courage la don c'est-à-dire ala ko mɔgɔw la u ka se ka ala fɔ an ɲɛna k'a ɲɛ u ka se ka courage ta u kana décourager cogo min na o fana anw jɔyɔrɔ ye ala ka wɛ sa n'ala sɔnna ayiwa basi tɛ a bɛ faamu zigiri y'o ye nka an ye zigiri dacogo caman ye ala kosuma ko dɔnkili de don nka mɛnna sa ka zigiri da sisan i n'a fɔ an b'a ye dɔw b'a kɛ denkunikɛyɔrɔ la dɔw b'a kɛ mariage kɛyɔrɔ la fo u b'a couper décaler dɔn yala zigiri fana dabɔra o kama wa ala ka mɛn sababa ma amen n'i ko zigiri ka taa kɛ mariage yɔrɔ ni kɔɲɔyɔrɔw la surtout ka couper décaler ni fɛn ninnu k'a la bon zigiri mana ten o tɛ zigiri ye o c'est-à-dire tɔgɔ wɛrɛ de b'o la i y'a faamuya olu ye bayitiw bayitiw ni o ye dɔnkilisow ye min ni ala tɔgɔ b'o fɛnɛ kɔnɔ c'est-à-dire ala jɔn mankutu ɲumanw fɛnɛ b'o kɔnɔ n'u b'o fɔ o fɛnɛ ma bibi na ko zigiri mais mɔgɔw an balima caman fililen do o ni zigiri yɛrɛ la o tɛ zigiri ka bayti kɛ beti awɔ beti da ye o de bɛ se ka kɛ denwuliyɔrɔ ni kɔɲɔyɔrɔ ninnu na a bɛ fɔ o de ma ko beti da u b'o de couper décaler dɔn tuma dɔw la caman b'o de couper décaler dɔn alors normalement bon a mana ten hali o beti da yɛrɛ fɛnɛ mana ten couper décaler dɔn cogoya la o beti da normalement dɔncogow de bɛ yen sabatileya kɔnɔna la c'est-à-dire ani ɲɛmajɔ kɔnɔna la dɔn minnu kan ka kɛ a yɛrɛ la n'a bɛ kɛ normalement wa kɛcogo yɛrɛ de fɛnɛ b'a la an ye min tɔmɔ an karamɔgɔw nɔfɛ kɛcogo fɛnɛ b'a la quoi n'ala sɔnna o bɛ faamu lasi fana bɛ dɔ fɔ la wa n'ala sɔnna ma min bɛ ne bolo ka o fɔ Fuseni ye kuma bɛɛ ban parce que hadamaden kɛra cogo o cogo baara n'a a kɛ mɔgɔ cɛyara ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na juguman fana bɛ se ka sɔrɔ a la ten n'o tɛ ka a kɛ dɔnkili k'a da mariage kɛyɔrɔ la a ma haramuya mais kɛcogoya o de bɛ se ka haramuya a kɛcogoya de bɛ se ka haramuya i n'a fɔ ni mariage bɛ kɛ a ka kɛ sabati kɔnɔ ni denkulu bɛ kɛ a ka kɛ sabati kɔnɔ parce que an ɲɛ b'a la an balima caman bɛ ka dan sago dɔw bɛ ka couper décaler kɛ dɔw bɛ sabariniw fɔ dɔw bɛ ko caman kɛ vraiment a mana ten et puis n bɛ appel min lancer hali bi betudalaw ye u ka segin u kɔ ka ta hali bi an fa minnu tɛmɛna n'o ye aratini saliw ye n'o ye an fa segu bilenw ye ani san gagu minnu tɛmɛna ala ka hinɛ u la vraiment a ɲininen do an ka zigiridalaw fɛ u ka tali kɛ ni olu ye bon kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye ni hakɛto b'u ka sɔli ala rasuli wasalim an bɛ halisa aw ka duma in lamɛn ka faamuyali sɔrɔ ka Benkijan yɛrɛ tilenna toujours en retard. Là, tu n'as pas eu assez le temps ou disons qu'on t'a pas permis de vite sortir, je sais pas. Ça a été compliqué aujourd'hui? Non. Tu n'as pas fait de cadeau? Non. Ce soir, quand même, ça n'a pas été compliqué. Pourquoi? Qu'est-ce que tu as fait? Bah, apparemment, elle commence à comprendre. Elle commence à comprendre? Elle commence à comprendre, c'est-à-dire que tu dois sortir sans permission et tout, c'est ça? Ouais, que je dois venir faire plaisir à mes auditeurs. À tes auditeurs, voilà. Et quoi d'autre? Voilà, c'est comme ça. C'est tout. C'est le boulot. Bien, d'accord. Il n'y a pas de retour. Ah, comme il y a un peu à Dagaro Kalaya. Allez, tonton Kumaya. Ala kanu jongo salamu aleka alegine ganisa ala kira mantum peganame alegine ganisa ni enne ezikiri fila ni kai
kadisa Kabo jigoroni Bamako sigila Alijine kadisa Alijine dunye jamana shigiye Alijine kadisa A capitale Firdausoye Alijine kadisa Adugudoye Jannatu Salami Alijine kadisa Adugudoye Jannatu Naimi Alijine kadisa Adugudoye Dadu Salami Alijine kadisa Oka bila jamana shiki bella Numpe kadisa Muhammad sallallahu wasallam Ibadalai tubu ilala Alijine kadisa Angatu wikeni kona najayai Alijine kadisa Kabini kira adama kilela Alijine kadisa Kira adama tumbe alijine la Alijine kadisa Ani aumba awa Alijine kadisa Olu poli sabu pora shitanela Alijine kadisa Udonna foka bila bituna Alijine kadisa Alaye alijine doni kauna femiye Alijine kadisa Nama shirya fama alala Alijine kadisa Kashirya ko alaye kile Alijine kadisa Katubu kiraba foloko Alijine kadisa Katubu kira Muhammadu ko Alijine kadisa Kuni au mwakate alijine soro Alijine kadisa Kuna maselati bagono Alijine kadisa Namasunge ante alijana soro Alijana kadisa Kuna majaga bo ante alijana soro Alijana kadisa Angata ijila anga alijana soro Alijana kadisa Nagunyo wale yake Alijine kadisa Muhammad sallallahu wasallam Masa alaya kile kaunga kirae Alijine kadisa Jakira mamadu Firdausola Alijine kadisa Nibi fulila seneka numbaluma Alijine barola Nemanyine nideme balugo Alijine barola Farasi kauka modiko dabofo Alijine barola Nemanyine umunda boko Alijine barola Ameriki aja kita fundi Alijine barola Nebe fulila se uarite muma Alijine barola Kafulila se umujarama Arajo shiende Kafulila se Afrika buluba Alijine barola Arajo kile du silama kanjara fonye Alijine barola Batu mani fone Arajo liberté Alaka aumbedo alijannala Amina ya Rabbi ya Rabbi Et voilà, donc on est avec Zikri Flani, hein. Ils sont deux ici, Foussini et puis Lassine. Alors, Benkedjan, Zikri et puis Dodon.
Voilà. Ne te photo. Et t'es fait dans zigri là. On est zigri là. Abadon. Normalement, n'ante bila. Ayo Kurane digi shaitan ke la badon. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Suma takbir. Allahu akbar. Ima abanendo. Non, ben toi tu as déjà annoncé la couleur. Moi ce qui peut-être on aura le temps d'en discuter au cours de l'émission. Moi, ce que je reproche aujourd'hui, le Zikri a vraiment... Voilà, aya konora minɛn bila. Et puis vraiment, Zikri bɛ da cogo min na bi, ani a bɛ kɛ cogo min na, a n'a kan ka kɛ cogo min na. C'est pas la même chose. Jusqu'à ce que hali zɛri dɔnkiliw bɛ transformer maintenant en Zikri. Bon, tu vois. Donc, avec min b'a dɔn, il a découragé donné quoi. Avec la façade, fait des trucs comme ça. Façade d'un là. Comme on a l'habitude de dire ici avec d'autres artistes. Façade d'obe, t'as dîné donc d'obe, t'as qu'à dame godo era là, bon, qui ne méritait pas du tout. Ça, j'ai reproché vraiment. À ceux qui chantent les chanteurs de Zigri. Vraiment, les choses ont vraiment changé. Voilà. Alors, d'accord. Flani, kassetu bistra la kanawa. N'ala sona a bɛ sira la kana ni manaw bɛ se k'u sigi ka kasɛti makɔnɔ parce que an yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a bɔ yanni ni wagati nin cɛ mais i komi c'est-à-dire jɔn b'a ta la et puis ala yɛrɛ b'a ta la jɔn b'a ta la bon kursi misɛnninw cayara bon studio gɛlɛyara wa bon studio bon a gɛlɛyara dɔɔni parce que an ye morceau kunfɔlɔ ninnu ta yɔrɔ min na bon a n'an ka laban ninnu tara yɔrɔ min na o tɛ kelen i y'a faamuya parce que an ye nin morceau ninnu ta ani Bako Daɲo ala ka hinɛ la ale de Lasi an n'ale de ye baara ninnu kunfɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ y'a ye bon an kun ye fɛn ninnu daminɛ de ye an tun bɛ mɔgɔw de an kun bɛ don studio la ka mɔgɔw fasa da an yɛrɛ b'a dɔn minnu ye ala ka d'u ye c'est-à-dire an t'a da nata la quoi an b'a da karamɔgɔbaw la an b'a da kotigibaw la karamɔgɔ kotigibaw minnu ala ka d'u ye n'u bɛ se ka wuli ka c'est-à-dire ka kabako kɛ ala ko la quoi i n'a fɔ Usazi Ɲamasumu ninnu ni Elhaji Banjugu Dunbiya ninnu y'a n'an ka seko tɔw an b'a da olu la bon ani Lasi baara caman kɛ ten togo la bon fo an nana to o yɛrɛ la an nana kasɛti bɔ hakilina ta an ye morceau ninnu caman daminɛ i n'a fɔ an ka Aridinɛ morceau min bɔra ka jouer bon n tilara ka morceau dɔ fana dilan Jahanama kan awɔ Jahanama kan an ye morceau dɔ dilan Jahanama kan bon n tilara ka morceau dɔ fana dilan Furawuna fana kan ka Furawuna détester i tɛ Jahanama sen bɔ ayi bon i b'a dɔn qui dit Aridinɛ dit Jahanama aussi an ka Aridinɛ de fɔ voilà an ka Aridinɛ fɔ o ye tiɲɛ an ka Jahanama sen bɔ a la voilà maintenant o b'a la Furawuna yɛrɛ b'a la bon n tilara ka kuma morceau dɔ fana bɛ yen an kuma n'o kan anw yɛrɛ an y'an yɛrɛ ka ko expliquer an don cogo zigiriw la et puis an ka kow nacogoya an ye kalan kɛ yɔrɔ min na bon an y'olu expliquer an ka morceau dɔw kɔnɔna la parce que a bɛna fɔ n y'a f'i ye cogo min na an ta ni zigiriya caman ta tɛ kelen ye anw ta y'ala kama baara de i y'a faamu an kɔni an b'a kɛ a bɛna fɔ an ye layidu dɔ de ta se b'an ye an ye denmisɛnnin an bɛ denmisɛnninya la ka ko caman kɛ i y'a faamu a fanga banna a hakilinaw banna mais anw yɛrɛ de nana fɛn min jateminɛ o de ye an fa y'an bila sira min kan n'o ye zigiri ye an n'an baw y'an bila sira min kan n'o ye ala ko ye donc an k'u kunna wolo o de ka d'an ye an tɛ fɛ ka b'u ka siraw kan quoi u ye ladilikanw di an n'an karamɔgɔw y'an bila sira min kan an bɛ fɛ ka t'o de kan o de ye zigiri yɛrɛ kanu tɔw sinsin donc ani Lasi ye morceau 4 kɛ ten donc après Vieux Parega studio la Lafiyabugu n ka morceau laban ninnu tara ye i y'a ye bon ala kira fasa b'o la n ye ala yɛrɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna ka expliquer mɔgɔw ɲɛna ka ɲa dɔnkili la voilà dɔnkili la i y'a ye bon a bɛna kɛ kasɛti de ye wa voilà o de ko bɛ n kɔnɔ quoi o de ko bɛ n kɔnɔ ka kɛ kasɛti ye n'ala sɔnna mais i ma dɛmɛbaga sɔrɔ bon pour le moment jatigiw bɛ n bolo u bɛ fɛn di yan tiɲɛna n bɛ ala fo n bɛ ala barikada mais mɔgɔ m'an wele k'an dɛmɛ kasɛti ko in kɔni na mais n'i ko jatigi o awɔ jatigi zigiridala fana bɛ jatigi ko kuma fɔ i b'a fɔ ko ni fɛnkɛ dɔ wa Lasi zigiridala fana bɛ jatigi ko kuma fɔ i b'a fɔ ko ni jeliya don wa bon ala k'an bɛɛ sababa ma amina ni jatigi ko kuma fɔra
c'est-à-dire n bɛ se ka jaabi min di o la jatigi yɛrɛ bɛ diɲɛ bɛɛ la fɔlɔ min tɛ jeliya sira ye min tɛ zikirida sira ye misali la bi an nana e fɛ yen an bɛ se k'a fɔ an ka bi jatigi ye tɔntɔ Lamini Sila ye arajo Kiledu la o ye jatigi ye bon ni mɔgɔ min ye anw kanu i komi c'est-à-dire bamanan an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ cogoya min na ni u bɛ bɔ dugu la ka taa dugu min na n'u jiginna mɔgɔ min fɛ yen u b'a fɔ an taara c'est-à-dire yan kɛra an jatigila ye bon n'i ye an kanu zikiru la ka an wele an ka taga an ka zikiru kɛ i fɛ yen bon an bɛ se ka i wele ko an jatigi parce que a don e de ye anw bisimila a don an bisimila i baga i y'a faamu bon o de ye anw ka jatigiya nasira ye i y'a faamu an bɛ se ka min fɔ sisan hakɛto b'u ka sɔli ala Mohamed Salim. D'accord, Roby Famou. Alors Benkeja, tu as quelque chose à rajouter? C'est-à-dire ne bɛ fɛ k'a dɔn a yɛrɛ bolo e ko a ka zikiri ni zikiridala caman ta tɛ kelen mun ye aw ta différence ni olu ta différence ye aw yɛrɛ bolo mun de bɛ ka kɛ zikiri la bi min t'a dɔ ye voilà ni ɲininkali diyara n ye n b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo bon i b'a dɔn nin ɲininkali c'est-à-dire mɔgɔ caman bɛ to ka nin ɲininkali yɛrɛ kɛ na ko zikiri tiɲɛna bon et puis ne yɛrɛ ta in fɛnɛ yɛrɛfɔ tɛ dɛ k'a fɔ ko n bɛ ka n yɛrɛ fɔ i bɛ ne dɔnbaga bɛɛ ɲininka k'a fɔ zikiri filani zikiridala min bɛ yen k'a fɔ k'a ma zikiri bɔ zikiri minan kɔnɔ n bɛ n bolokɔrɔ ta n'o b'a la n ma zikiri tiɲɛ n karamɔgɔw y'a di yan cogo min na c'est-à-dire n ma nata quoi n ma nata ka foyi fara kan f'a dira ma cogo min na n b'a da ala kama n tɛ nata waritigi la ka zikiri da la ko wari b'i kun n'i ye cogo min na k'a fɔ ko c'est-à-dire i ka ala kanu degré a ne yɛrɛ kanu degré c'est-à-dire n'i ye n kanu n bɛ zikiri da i la n bɛ se ka i sama k'i lase ala ma cogo min na n'i y'a ye i bɛ se c'est-à-dire o ŋaniya b'i yɛrɛ la quoi n bɛ zikiri da i la olu tɛ ka wariko la. Oui, mais est-ce que zikiri kan ka da mɔgɔ la de est-ce que ala kuma de man ka fɔ zikiri kɔnɔna na est-ce que zikiri kan ka da mɔgɔ la ka kɛ i b'a fɔ ko ni fasada sira de don. Non, c'est-à-dire i b'a dɔn yanni an ka taa yen yɔrɔ jan d'abord u bɛ tɔgɔ min yɛrɛ fɔ dɔnkili yɛrɛ la fɔlɔ o ye k'a camoufler ko zikiri bon n'i ye zikiri ta n natɔ n tun tulo b'a ka kuma la zikiri arabukan de don zikiri kɔrɔ de ko hakili lajigi k'i hakili lajigi ala ko la ala ko la a zikiri kɔrɔ de ye nin ye arabukan na a zikiri kɔrɔ nin ye ala b'a fɔ ala kira ye ko fazakirina zikiri tan fa al-mu'minun ko Muhamadu hakili lajigi kɛ hakili lajigi bɛ muminu nafa bon hakili lajigi sugu ka ca ne nana ye tɔntɔn Lamini fɛ yen n'i ye taasira dɔ la o taasira ye ma n b'i hakili jigin k'a fɔ tɔntɔn Lamini filɛ ka nin min kɛ ne ye nin saya bɛ se k'i sɔrɔ tan dɛ o ye hakili lajigi est-ce que i y'a faamu donc a kɔrɔ ye yɛrɛ de ko hakili lajigi mais ici complexité dɔ fana b'an ka jamana in kɔnɔ tout ce qui est langue arabe o kɛra religion dɔ ye o de dekun yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ ni fɛn bɛɛ fɔra arabukan na dɔrɔn o kɛra langue arabe religion c'est-à-dire an ma arabukan ni alors arabu yɛrɛ fɛ chrétien caman bɛ yen minnu tɛ diinɛ yɛrɛ fana si la o caman bɛ yen mais une fois ni arabukan fɔra dɔrɔn complexité dɔ bɛ na a bɛ fara diinɛ ko kan donc le fait que u ye tɔgɔ nin don a la u b'a fɔ o la sinon mɔgɔ joli de bɛ minnu bɛ jeliw ka dɔnkiliw ta bi ka u yɛrɛ ɲumanna ko zikiri mais jeliw ka dɔnkiliw bɛ ta an diyaw bɛ ta bi ka da zikiri la. N'u de ɲininkali kɛ ko yala ambiance ba minnu bɛ mariage kɛyɔrɔw la n'u bɛ couper décalé bɛɛ don a la tuma dɔ la n'i ye musow ye face bɔ la i b'a fɔ k'ayi k'u bɛ bɔ zikiridala bɛ n'i jɔ e n'ala cɛ hakɛ to zikiridala bɛ se k'i jɔ micro la cogo di ko ni minnu bɛ ala kira fɛ olu k'u woro kɔrɔ ta. Hakɛ to est-ce que i y'a faamu donc fɛn min don a ma ɲɛ o y'a ye yɛrɛ ɲuman zuguludalaw ka système ninnu qui aime tonton Lamine tape le main
Ah oui. Toi, tu as l'habitude de nous dire au 37 degrés et puis autres. Qui aime tonton Lamine, taper les mains. Voilà, si ça. Si vous aimez tonton Lamine, faites beaucoup de bruit. Voilà. Voilà, si ça. Convertir canadien. Voilà. Parce que maintenant, voilà. Complexité maintenant. Voilà. Maintenant, ne kuma do fonga kuma kon la sa. O kuma ne na len fle quoi. Ne ko kima yelema. Voilà. O mogo be o. Et ça fama an yɛrɛ b'olu condamner la quoi. Et ça fama minnu kelen no ka kɛ ça dire ka na ni faamuya wɛrɛw y'a kɔnɔ minnu t'a dɔ ye quoi. Parce que an yɛrɛ b'o kɛlɛ la. Ni ko cayara a tigi voilà a tigi bɛ caya quoi. Ni ko tigi cayara voilà ɲuman tɛ y'a la. merci ɲuman sɔrɔ man di a la. N'o tɛ anw karamɔgɔ hali c'est à dire an filɛ yɔrɔ min na n bɛ karamɔgɔ kelen tɔgɔ f'i ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye karamɔgɔ Ɲamasumu ye. Et ala c'est à dire karamɔgɔ min san o san a bɛ taa Makan k'a fɔ ko o y'a commentaire ye k'a fɔ ko n bɛ ka commentaire di a la o t'a ka dɔɔnin na quoi et ça o sen t'a ka dɔɔnin na bilahi karamɔgɔ Ɲamasumu et ça fama kuma bɛɛ a bɛ anw wele an y'an ka ko kalifa la wagati min na an ko Usa Ɲamasumu an kɔni an bɛ zikiri da wudi yɔrɔ ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ la n'i ye défaut min y'a la karamɔgɔ an wele i k'a fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ Hadisa kɔnɔ voilà et ça faamuya kuma bɛɛ n'a ye erreur min kɛ a b'an wele a b'a fɔ an ɲɛna et puis an bɛ to k'a ɲininka karisa zikiri yɛrɛ ye mun ye karisa est-ce que an bɛ ka kɛ cogo min na a ka ɲi et ça faamuya olu de kɛra sababu ye ka na zikiri yɛrɛ ɲumanma yɔrɔ ninnu ka anw bila sira kan ni anw bɛ se k'an waso n'a ye bi quoi n'o tɛ kolonw bɛ n'i taara zikiri da kɛnɛ ne yɛrɛ bɛ to ka tɛmɛ kuma dɔw la kuma dɔw n bɛ to ka kɛ mobili kɔnɔ hali n b'a dɔn hali n tɛ ka vitiri jigin k'u lajɛ quoi et ça faamuya parce que n b'a ye tellement que ça dit n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na u bɔra an ka domaine kɔnɔ quoi a kɛcogo yɛlɛmana nɛgɛjuru ye 20 ni kelen foni fu 11 fila ni zikiridalaw de b'an bolo hɛrɛ tilenna. Lamini. Oui. Aw bilenna de. Hɛrɛ somɔgɔw bɛ di. Tana se yen nɔ. Baasi tɛ i bɛ mun de fɔ filaninw ye zikiridalaw. N'i bɛ mun de fɔ filaninw ye zikiridalaw. Wala n bɛ fɛ ka dɔ de f'u ye quoi. Kosɛbɛ d'accord. N ko. Ne ka laɲini ye min ye. Awɔ. Zikiri a y'a cogoya bila. Kosɛbɛ. Olu la cogoya min b'u bolo. Kosɛbɛ. N ko n bɛ fɛ ka min fɔ filaninw ye. Awɔ an tulo b'i la. U bɛ cogo min na. U k'i jija olu kana bɔ ten. Kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna. N'o tɛ zikirila bɛɛ kɛla cogoya min bolo bi. Vraiment u ka zikirila cogo a ka ɲi quoi olu ta ka ɲi. Kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna ma. Mais tɔ ninnu ka zikirila cogo manamana ko dɔw bɛ yen nɔ o man ka don zikiri dɔ fewu de. Allahu akbar. Kosɛbɛ. An yɛrɛ b'o kɛ. Zikiri yɛrɛ kun tɛ foyi ye pour que ka Ala ɲini ka Ala dɔn Ala fɛ mɔgɔw fana k'o ɲini k'u dɔn. Kosɛbɛ. N'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn i tɛ zikirila ye. I bɔra pewu. Mais min fana filɛ nin ye. Kosɛbɛ. Olu yɛrɛ fana bɛ se ka don u fɛ ka kɛlɛ kɛ nin nɔ k'a fɔ nin tɛ zikiri cogo ye. Walayi. A y'a ɲini Ala kama u ka zikiri bila place la o de ka ɲi. Ni Ala sɔnna n balimakɛ. Ne tɔgɔ de Mari Jara n bɛ jigilen midi n'embarrassement o don Ala sago sago. N'Ala sɔnna ma a diyara n ye an ka foli bi. Ala ka ɲa ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi n ce weleli la nɛgɛjuru ye 20 ni kelen foni fu 11 l'émission tous azimuts on est avec les Zigri Dala Flani de Djikoroni Para Djenekabougou. Allô? Allô? Oui, mon frère. Monsieur Soron Lamine. Allô? Allô? Mamadou Kelly de Djikoroni Para. Kelly. Ouais. Lamine, vraiment, on va Zigri Djarane, quoi, ça va? Kelly. Voilà, il y a beaucoup à faire, on peut faire un fou. Wallahi, Kelly. Lamine, mais il faut créer un a diyara n ye. Kosɛbɛ, Kelly. An bɛ fo n ce weleli la a diyara n ye nɛgɛjuru ye 20 ni kelen foni fu 11 hɛrɛ tilenna. O tigi taara yala sisan a bɛ kasɛti bɔ sira de kan. Dɔnkili caman dilannen b'aw bolo a ye studio kɛ. Hali an bɔra ka dɔnkili kelen pe min lamɛn sa a dilanna studio de kɔnɔ. Fɛla jumɛn de b'aw ye aw ka hali mɔgɔ wɛrɛw fana dɛmɛ ɲini u fɛ walasa u bɛ se ka aw bila aw ka se ka kasɛtiw bɔ a ka se ka aw fana ka se ka sira sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na parce que a bɛ zikiri da
mais hal n'a bɛ k'a kɛ ala kama nka dayirimɛ ɲini fana b'a kɔnɔ dɛ an ka n'o bɔ a ko la Lasina oui Lasi ni ala sɔnna ma i yɛrɛ da sera kuma ma ko an bɛ zikiri da an bɛ don studio kɔnɔ et puis ala kama don togo togo dayirimɛ ɲini b'a la bon j'ai un appel à lancer ala kanubagaw ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ ala fɛ vraiment i kan ka kɛ zikiridalaw fɛ a tiɲɛ kan minnu b'a kɛ a tiɲɛ kan n b'a fɔ ko a kolontigiw dɛ vraiment an bɛ min ɲini lamɛnbagaw fɛ vraiment u ka dɛmɛ don anw ma an bɛ a ɲini ala kanumɔgɔw ni kira kanumɔgɔw fɛ i komi voilà tonton Lamini yɛrɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna a ma nɛgɛjuru b'aw bolo awɔ nɛgɛjuru b'an bolo a b'o di inchallah 76 63 50 43 76 63 50 43 n'ala sɔnna filani Fuseni kosɛbɛ aw bɛ mariage kɛ wa aw bɛ denkundiw kɛ wa ni mɔgɔ min y'aw wele u ka ɲɛnajɛ la bon an bɛ mariage kɛ Ngaba la a Ngama yɔrɔ ye jumɛn voilà sisan an bɛ mariage minnu kɛ olu ye mariage kɛrɛnkɛrɛnnenw ye misali la an karamɔgɔ dɔ den ka mariage bɛ est-ce que y'a faamuya donc ni anw bɛ jouer kɛ an bɛ fɔli kɛ cogo min na i n'a fɔ ala c'est à dire an tɛ zikiri wuya ba ninnu na quoi an b'an ka fɔli ninnu kɛ cogo min na a ka di mɔgɔ minnu an bɛ t'olu ka mariage de kɛ mais n'i ko togo sugu dɔ la ko an ka bɔ an ka minɛn kɔnɔ ka taga fɛn dɔw kɔnɔ bon a ka gɛlɛn an ka o to ko wari quoi vraiment parce que anw kɛlen don ka fɛn dɔ de kɛ tonton Lamine vraiment anw ɲɛ tɛ diɲɛ la an ka yeta tɛ diɲɛ a faamuna i y'a faamuya a faamuna voilà i b'a kɛ to nɛgɛjuru ye 21 foni 11 yɛrɛ tilenna o tigi taara k'an bɛ Kayikaw fo n balimakɛ ye min ye weleli kɛ a ma weleli kɛ a bɔ Kayi de wa yɛrɛ tilenna Lamine oui abla antenne na ne bɛ Segu de Segu d'accord oui allô abla antenne na antenne na mɔgɔ tracé jamu ɲuman Damele do i Damele allo an tulo b'i la oui radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an ka ɲɔgɔn faamu tulo b'i la ne tɛ ka mɛn radio la yan i bɛ radio to yen i bɛ radio to yen an bɛ ka min f'i ye téléphone na i b'o lamɛn mais i bɛ direct de la a ma se i k'a lamɛn radio la ou bien i k'i ma bɔ radio la ne taara radio kɔrɔ ayiwa baasi tɛ taa fɛ Segu bɛɛ mankan tulo b'i mankan na i tɔgɔ ne tɔgɔ ye Sinal Damele Ismaël Damele Sinal Segu fɛn fɛn b'i fɛ Segu a bɛɛ tulo b'i la alhamdulilayi o kuma na ne bɛ allo an tulo b'i la n ko bɛɛ kɛnɛ tɔɔrɔ an b'ale fo kosɛbɛ nɛgɛjuru kuma banna ale kunna pewu k'a damele an bɛ mɔgɔ laban ta aw ye ka kan bɛn da filani an bɛ continuer émission fɛ yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo ne tun bɛ ka bɔra ka kuma min fɔ sisan k'a fɔ k'ale mago bɛ u ka dɛmɛ ɲini mun ala kanubaw fɛ kosɛbɛ ko zikiridala ɲumanw ko don ko mɛ k'a ma se wuyaw ni fɛn kuma don kosɛbɛ ne hakili n'i bɛ dɛmɛ ɲini ka ban i bɛ dɛmɛ ɲini ala kanujɔnw fɛ yen mais baara ɲɔgɔn tɔw i kɛra ɲuman ye kɛra juguman ye i man kan k'u lagosi i kana o lagosi donc o yɔrɔ la n tun bɛ fɛ k'o signaliw jɔ quoi k'o yɔrɔ b'u ka kuma kɔnɔ olu ka dɛmɛ ɲini ala jɔnw fɛ dɔrɔn u kana tɔw lagosi n'ala sɔnna o diyara n ye Fuseni kuma laban kuma laban an bɛ foli kɛ foli fɔlɔ ye ala ta ye parce que ala min sɔnna an ka nin émission in kɛ an bɛ tila ka sɔli ala kira kan ka an bangebagaw fo cɛman musoman ka tila ka aw yɛrɛ fo aw yɛrɛ min y'an wele yan parce que a y'an wele a bɛ fɛ an ka dɔn an mankan ka mɛn i y'a faamuya bon vraiment i yɛrɛ ye layidu min ta i y'a bɔ a sira fɛ an bɛ an lamɛnni jamaw fo jikɔrɔnikaw an bɛ communicati bɛɛ fo an bɛ karamɔgɔ ɲamasumu fo an b'a dɔn an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ n teri dɔw bɛ yen vraiment o ye partenaire ye n'o ye
Guno Cissé nunu ni Lalia Digo nunu no gerena den tɔw y'a fɔ wa ni Zigiri dalaw bɛ gɛrɛn sigi wa ayi bon n'a bɔra gɛrɛn hakili b'a faamu quoi n teriw don quoi n terilakaw don y'a fɔ wa ni Mamadu Keli nunu Mamadu Keli ani karamɔgɔ Ɲamasu n'a ka denbaya ya b'u bɛɛ lajɛlen fo ani an bɛ Aja fo u bɛɛ bɛ ka lamɛnni kɛ sisan an b'an yɛrɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Lasi n'Ala sɔnna kuma laban b'i bolo bon n balimakɛ y'a fɔ cogo min na bon foli dɔrɔn de b'an bolo a foli bɛ kɛ aw ta ye ani an lamɛnbaga bɛɛ ni Ala ni kira sɔnna ma o diyara n ye a b'a ka numéro di pour une dernière fois awɔ ni mɔgɔ mun mako b'aw la d'accord bon an ka numéro bon 76 63 76 63 50 43 i bɛ segin a kan 76 63 50 43 d'accord Lasine fana ta y'o ye a bɛɛ ye numéro kelen de ye n'Ala sɔnna ma an b'aw fo kosɛbɛ Ala ka garisɛgɛ ɲuman di aw ma aw ka bɛn ni mɔgɔ min b'aw dɛmɛ studio ka baara la allez merci bonsoir Ala kanu jongu salamu aleka alijine kanisa ala kira mantum peganame alijine kanisa niyenne ezikiri filani kai alijine kanisa kaboti goroni bamago sigila alijine kanisa alijine tunye jamana shigiye alijine kanisa a capitale e Firdauso ye alijine kanisa a tugudo e jannatu salami alijine kanisa a tugudo e jannatu naimi alijine kanisa a tugudo e dadu salami alijine kanisa Oka bila jamana sheki bella nunu pegadisa Muhammad sallallahu wasallam Ibadalai tubu ilala alijine kanisa angatu wikeni konana jayai alijine kanisa kabini kira adama kilila alijine kanisa kira adama tumbe alijine la alijine kanisa ani aumba awa alijine kanisa olu boni sabu bora shitanela alijine kanisa udonna foka bila bituna alijine kanisa alaye alijine doni kauna femiye alijine kanisa nama shirya fama alala alijine kanisa kashirya ko alaye kele alijine kanisa katubu kiraba folo alijine kanisa katubu kira Muhammadu ko alijine kanisa kuni au mwakade alijine soro alijine kanisa kuna maselati babono alijine kanisa namasunge ante alijana soro alijana kanisa kuna majaga bo ante alijana soro alijana kanisa angata ijila anga alijana soro alijana kanisa na dunyo wale yake alijina kanisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ala yakile kaunga kira ali jine kanisa jakira mamadu be fere dausula ali jine kanisa lidi fulila seneka nubaruma samara ninkilu alu fara namfilen nun alu fara minu ikanu sala alu fara yene kabele decoration amere bini decoration kana decoration ayajara bini decoration amere bini decoration kana decoration ayajara bini dimuri tinne faldim merene ki decoration baram merene ti decoration fanadi kumbe koro decoration la chérie découragée Dakela mola mokanyara kini découragé Dakela bio media namo Dakela fefe kanyara kini découragé Mokakena bio media kini Tunyali nale konfonye Lono kone kala dia namo basi nama konfena Bien, chers auditeurs, vous suivez l'émission Tous Azimuts et c'est sur la 101.2 Radio Clérocité du Niger. Benkedia Fatim est dans la place. C'est pas comme ça qu'on dit? Dans place. Quelle place? Dans le studio. Dans le studio, gars. La place, je voulais gars. Fatim, comment vas-tu? Mon monument, non. Tu vas bien, Fatim? Ça va, alhamdoulilah, tout la mine. Oh, pourquoi tu t'entends pas avec le monsieur là? Je sais pas. En fait, entre nous, c'est l'amour pimenté. Bonne arrivée à Afrique, c'est le Magoune. La mine, on connaît le top là comme avec. Tapu. Et le mot confirmé. Je suis dans la place, il fait. Tu vas bien, Fatim? Oui, ça va. C'est vrai? La santé, super. Le moral, super. Tout le monde va bien, papa, maman, les frères et sœurs, la famille va tout bien. La fiabougou. La maison va bien, les courants vont bien, les portes se portent à merveille, ça, les marmites c'est. Ah non, ça c'est la folie. Se portent à merveille, tout le monde. Ah non, ça c'est la folie. C'est la folie. Ah, folie. Ça, c'est la folie. Non, mais je lui ai demandé la famille. Tout ça, c'est la famille. Tout ce qu'elle vient de citer. Les marmites, les... Attends. Hein. Non, bon, d'accord. On est avec un autre invité. Hein, et cette fois-ci, pas les moindres. Hein.
Lui, il est le monsieur spirituel, on l'appelle comme ça. Le conseiller spirituel. Monsieur spirituel. Voilà. Alors, donc, la spiritualité, c'est pour lui. Il a tellement maîtrisé cela qu'il peut être conseiller spirituel maintenant. Il faut maîtriser la matière avant de donner des conseils à quelqu'un, juste dans la même valeur encore. Alors, donc, il y a même le conseiller matrimonial aussi. Il faut maîtriser aussi ça. C'est vrai, mon frère, si tu maîtrises pas. Alors, à toi. Il va se présenter. Et après, moi, je vais juste tirer une question dans tout ce que Fatima a cité pour lui demander. Si c'est pas de la spiritualité aussi. Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Comment tu vas? Ça va bien. Bien, le nom, le prénom et tout. Alassane Fofana. Alassane Fofana. Conseiller spirituel. Ah voilà, monsieur spirituel. Mais bébé Ndoni Kakolo numéro 1. Ah, Alassane Fofana Kakolo numéro 1. Donc numéro 2 voilà. Numéro 2. Kakolo là. Oui, du même. Oui, camarade. Ah, camarade numéro 2. Oui, parce que Fofana ou des mais numéro Jojo voilà. Bon, si il y a numéro voilà parce que mina na follow dim follow ni dim flana ni dim savana. Ah, mais si il y a la malikona. Amina klako yiningali nunu kessa. Fofana nam akoko nyanyininga yana ka don e ka kuma kono folo memba fe ga fatim ni benke jande bonyo kona nyanyininga ngo yala ngo demba ya bedi akoko barama ka kene ko nanka kene kinim ka kene daka kene abora salam ngono ga kene television be ka kene papa ka kene mama ka kene ni bete demba ya dewa wani be demba ya nin fana be wele se ka wele ale ye nin bɛɛ résumé li min ko spiritualité wa awa nin kɔni ni dɔnni dɔ ye dɔnni min a bɛ hakilitigi nafa parce que ni fɛn o fɛn bɔra ni mankan bɔra kalan de don ka se dɔ ma wala a bɛ dɔ kalan ah d'accord bon maintenant sisan u fila tɛ bɛnna la o fana ye spiritualité dɔ ye wa boy a bɛ faamu kɛ diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i ka faamu tɛ n'i ti fɛn min dɔn i t'o dɔn bɛɛ bɛ dɔ dɔn u ka bɛnbaliya in ye dɔnnibaliya de ye wa non u ka bɛnbaliya in ye dɔ ka faamuyabaliya de ye parce que ni faamu ni taara fan kelen fɛ ni faamuyaliw bɔra fan kelen fɛ u bɛ ɲɔgɔn ye bon cɛ ni muso sisan jɔn ka faamuyali ka teli ni jɔn ta ye bon muso de informelen bɛ ni cɛ ye donc bɛnkajan y'a tɔɔrɔ parce que cɛ ka doni ka girin ni doni girin yɛrɛ i hakili tɛ fɛn ye wa doni dun muso dun surtout que muso saba muso saba de b'a la alors monsieur Fofana somɔgɔw bɛ di somɔgɔw kɛnɛ ne tɔgɔ ye Lamine Sila nin ye Fatumata Samake ye nin ye Benkejan ye Benkejan Samake ja o yɛrɛ ye ne denmuso de ye Samakɛlakaw bɛɛ ka ne Zumana Aidara di Benkejan o kɔnɔ o ye Sirifi an bɛ siranw ye parce que Sirifiw nana ka na u kalifa anw de la e ma dɔ fɔ ale ma sisan ne tɛ fɛn fɔ Sirifi ma dɛ ne Sirifi don ne data la min yafa ɲini Benkejan k'a data la han parce que an yɛrɛ bɛ maa min bonya diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ o ye Sirifi dɔrɔn ye parce que Sirifi ko de ka bon i bɛ tila ka n'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna voilà spiritualité ye mun ye e kɛra maître spirituel ye f'i bɛ mɔgɔw conseiller an tɛ mɔgɔw fo fɔlɔ ayiwa an ka taa fɛ parce que diɲɛlatigɛ la Kiledu lamɛnnikɛlaw bɛɛ ani su mɔgɔ minnu ye émission ɲininkali kɛ ni n ko k'a bɛ daminɛ b'a cogo de de 22h u bɛ yafa o ma parce que n nana sɔrɔ bi a daminɛna retard la donc an bɛ yafa ɲini olu bɛɛ fɛ donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye n furumuso min sɔnna n ka na n ka bɔ su fɛ ka na n b'ale fana fo ja ne kelen tɛ o Fofana ala ka barika don i la su o su ne ta bɛ da bɔnni ni jɛmɛ la yan ko ne muso ma sɔn ko ne ka bɔ ja ne kelen tɛ ba bi n ko cɛ naloma de ja ka fara muso la tila kuma na sisan b'a fɔ ko komi u ta n ye livre dɔ yɛrɛ sɛbɛn musow kan cɛ o cɛ tɛ muso dɔn i tɛ ala dɔn muso ye kabako fɛn de ye dɛ fo muso ka dɔn ni muso ma dɔn foyi tɛ ɲɛ voilà donc kuma n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ n ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen voilà on ye ko cogo de la mina daminɛ an ka taa spiritualité mais yani n ka t'o la n bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili fara ɲɔgɔn kan parce que poyi saba bɛ yen parce que i y'a dɔn débat in a ma organiser kosɛbɛ n sago la quoi e yɛrɛ ko k'i a balile la donc n bɛ poyi saba di mɔgɔw ma o b'a to mɔgɔw bɛ hakili sɔrɔ ka ɲininkali kɛ poyi fɔlɔ ye Mali janfa ye
Bismillahirrahmanirrahim. Malien bɛ janfali, tiɲɛtigi bɛ tɔɔrɔli, jamanaden ɲuman bɛ hamini, jamanatigi ye janfa kɛ, faamaw ye janfa kɛ ko tubabu bilen ala ye, moriw ye janfa kɛ, moribaw ye janfa kɛ, misiri kɛra butiki ye, muso jamakulu bɛɛ kɛra jagokun ye, garibuw ye janfa kɛ ko nafolo caman bɛ setani kɔ, etazi caman bi jɔ garibuw fɛ, mobili caman bi san garibuw fɛ, jeliw ye janfa kɛ k'olu jatigiw kɔrɔ kana dɔn, maliyɛn bɛ janfali, tiɲɛtigi bɛ tɔɔrɔli, jamanaden ɲuman bɛ hamini, kɔgɔjibaw bɛ fagali la, cɛncɛnbaw bɛ fagali la, sungurubaw bɛ fagali la, dumuni kolon bɛ surakaw bɛ fagali la tiɲɛti fo ko la, sungurubaw bɛ fagali la, torow bɛ yiri bala, basaw bɛ ji kɔnɔ, duba bɛ cilen don, buramusocinin bɛ kasi la ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ, wa ala ye tiɲɛ dɛmɛ, maliyɛn bɛ janfali, tiɲɛtigi bɛ tɔɔrɔli, jamanaden ɲuman bɛ hamini. Donc nin ye po ye n ye min sɛbɛn, maliyɛnw k'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka ɲininkaliw kɛ parce que ɲininkali ka gɛlɛn maliyɛn ma. Bon a filanan o ye nazaradenninw ŋaniya dɔnna ye, nazaradenninw ŋaniya dɔnna, ɲangarafɔli dɔnba banna, k'an kɛ kodɔnbaliw ye, k'an kɛ kanukɛlaw ye, k'an kɛ sidatɔw ye, nazaradenninw ŋaniya dɔnna, ɲangarafɔli dɔnba banna, an ka kalanbaw jɔyɔrɔ langolonyara, an ka joliba tɛmɛsira langolonyara, an ka wɛrɛbaw binyɔrɔ langolonyara, nazaradenninw ŋaniya dɔnna, ɲangarafɔli dɔnba banna, farafinya kɛra maloyafɛn ye, banakisɛ carina an sigiyɔrɔ la ko an k'an joli sɛgɛsɛgɛ, barikatigidenw de bɛ nazara bila koro bolo ko bali b'u la sagoya la. He ala ɲɛmɔgɔ ɲuman di anw ma, malidenw a ye sabali, a ye sabali ka kalan, n'aw sabalila ka kalan ka baara kɛ ni tiɲɛ aw bɛ kodɔn, n'aw ye baara kɛ ni kodɔn aw bɛ barika sɔrɔ, barikatigiw de bɛ ala wele ala b'u jaabi, ala mago bɛ tiɲɛtigiw de la, tiɲɛtigiw de ye minnu ye danaya kɛ ala ka gafew la. Donc a sabanan o ye l'école moderne n y'a sɛbɛn tubabukan na, pour que maliyɛn minnu bɛ taa école la n'u hakili la k'u civiliselen don, u k'a faamu k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ école in kɔnɔ ye, u k'o dɔn. L'école moderne. Je veux aller à l'école pour apprendre et comprendre les réalités du monde moderne, sachant que chaque civilisation a sa force dans sa langue. J'ai su qu'un noir ne serait jamais un blanc bleu, un arabe ne serait jamais un indien à la peau rouge, étant donné que nous sommes les fruits de nos parents et que nous sommes tous envoyés dans nos familles et clans pour résoudre certains problèmes identifiés qui sera à notre portée si nous acceptons de nous soumettre à Dieu le Tout-Puissant, Maître de l'univers. Le bon Dieu illumine les cerveaux qui sont alimentés par des aliments licites propres à la consommation. Des combattants infatigables feront leurs projets s'anéantir, comme ceux du pharaon Tésib devant Moïse. L'école moderne est une machine qui bourra nos enfants avec un enseignement de fiction, de romantisme, accompagné des diplômes sans conviction aucune, des diplômes théoriques des récalcitrants, surtout des diplômes payés avec l'argent sale. Fils de pauvres que nous sommes, tant que cette médiocrité persistera, le monde se fermera sur nous si nous ne faisons pas face à Dieu, le Maître Sauveur. Le bon Dieu peut tout faire et en tout temps. La bonne école est celle qui nous est propre. Voilà, il y a une poésie. K'a di maliyɛnw ma maliyɛnw k'a dɔn u ka problème bɛɛ lajɛlen filɛ u kɔrɔ nin ye, donc u bɛ ɲininkali kɛ fan min fɛ u ka ɲininkali ko la. D'accord, donc yan'an ka kuma di auditeurs ma ɲininkali ka kɛ ne tun bɛ spiritualité in kɔrɔ de an b'a daminɛ o la fɔlɔ, o kɔrɔ bɛ se ka kɛ mun de ye spiritualité o kɔrɔ de ye ala ya faamuni, ala ko faamuni, adamaden a ye adamadenw dan k'u bila ka na jigolo sanfɛ, a ye tabiya dɔw de d'u ma ka kan ka baara kɛ n'o ye, o de ye spiritualité ye. O de y'o ye, e y'o de faamu, e y'o de kɔnɔna faamu sisan. Bamanankan na ne hakili la n y'a fɔ ten de. Sisan fo e bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a ye. Voilà, mɔgɔw dɛmɛ n'a ye, voilà. Nka e ka faamuyali la o, a faamuyalen don wa? Ne ka faamuyali wa? Bon, ala barika la n ye dɔ kɛ parce que n y'a daminɛ depuis 92, caman faamuna. N ye livre fana caman sɛbɛn, n ye livre 15 de sɛbɛn bi n bɛ connaissance de kan. N ye livre dɔ sɛbɛn musow kan, ka dɔ sɛbɛn Mali kan, ka dɔ sɛbɛn fɛn caman. D'accord, an k'a daminɛ musow la. Muso ye mun de ye? Muso ye
u b'a fɔ cogo de de muso ye kalifa de ye muso ye ala ka kalifa de ye ka kalifa cɛ la i kuma in faamu sisan parce que n'i ko muso sisan i b'a fɔ galakakolo cɛ yɛrɛ galakakolo de bɔra ka kɛ muso ye muso ka surun cɛ la ka tɛmɛ a ba kan parce que muso o muso y'i muso ye i tin de b'a la tin min b'a la o de b'a to a marali bɛ nɔgɔya i ma sinon ni muso tɛ cɛ o cɛ fɛ i tɛ se k'a mara muso tɛ sira jinɛ ye muso tɛ sira ala ye muso bɛ sira ni bi cɛ min fɛ dɔrɔn de muso tɛ siran a tɛ siran jinɛ ye a tɛ siran ala ye a ni bi cɛ min fɛ a bɛ siran o dɔrɔn de Fatim e ko ko kuma ye tiɲɛ ye de wa o ye tiɲɛ ye dɛ d'accord i bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ an ye muso kan wa muso wa muso ye kabako de ye muso tɔgɔ de ye ko a dɔnnen don fɛn min ma dɔn cɛ o cɛ n'i ye muso minɛ i ɲɔgɔn cɛ i b'a furusa cɛ o cɛ ye muso furusa i fasa na n'i ye muso minɛ i ɲɔgɔn ye comme cɛ i b'a furusa cɛ o cɛ n'i ye muso furusa i fasa na n'i ye muso minɛ i b'a fɔ ko cɛ kɔrɔ ye mun de ye e bolo o kɔrɔ de ye ka muso minɛ komi e b'a kɛ cogo min na muso k'a kɛ ten muso t'a kɛ ten fo diɲɛ ka wuli o tɛ se ka kɛ muso ye fɛn kurulen de a tɛ se ka tilen cɛ o cɛ k'a b'a tilen a bɛ kari a ka di e y'a ka min kɛ e ye a tɛ n'o kɛ e ye fo ka diɲɛ wuli fo diɲɛ ka wuli wa cɛ o cɛ fana bɛ yen ko a muso b'a bonya n'a taara faden kɛnɛ kan a tɛ sigi cɛ o cɛ muso bɛ a bonya kosɛbɛ so kɔnɔ a kɔrɔ de ye ko k'a bɛ parce que ni muso b'i bonya dɔrɔn i bɛ mɔnɛ de don a la bon cɛ o cɛ bɛ mɔnɛ don i muso la so kɔnɔ n'i taara faden kɛnɛ kan i tɛ sigi an bɛ taa kelen kelen camanba de bɛ yen awɔ mais an ka taa kelen kelen parce que ne tun b'a fɛ k'a bakuruba cɛ cogo min na n y'a ye o fɛn tɛ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni cɛ o cɛ n'i ye muso minɛ i ɲɔgɔn ye i b'a furusa cɛ o cɛ n'i ye muso furusa i fagona o dakurunya fila gansan dɔrɔn bɛ se ka su bɛɛ ban an bɛ sini ka kan ka sini kɛnɛ ka kan nka dakurunya fila in o talen ka bɔ cɛncɛn voyage tonnen na remorque fɛ o dakurunya fila an k'an si kɛ kuma la kan o ka ɲini ka faamu ka di n na ka tɛmɛ ko n k'a cɛ k'a fili ka cɛ k'a fili i nakun tina faamu an ka da dakurunya fila nin ma lala yana an ka wuli kelen bi sɔrɔ a kan wagati ka jan halisa o e yana ko wagati man jan de wagati ka jan komi na wagatiw y'a sɔrɔ an ye fɛn dɔ don a kɔrɔ ka dingɛ min bilala k'o lafa merci n y'a faamu i ko cɛ o cɛ n'i muso y'i bonya kojugu sokɔnɔna la n'i taara faden kɛnɛ kan i bɛ to yen i bɛ la to parce que n'i muso y'i bonya kojugu i bɛ dimi don a la ne m'o kɔrɔ dɔn dɛ merci muso filɛ muso ye cɛ ka kalifa de ye muso ye cɛ ka kalifa de ye muso ye cɛ ka kalifa de ye e bɛ taa fɔ ci de bila ka taa fɔ muso somɔgɔw ye k'u ka jɛ ko k'a d'i ma k'u k'a fisaya i ye k'a d'i ma u b'a fisaya ye k'a d'i ma a b'a fa bila e k'a ba bila e k'a teri bila e k'a somɔgɔw bila e k'a jɛɲɛ bila e ka yɛlɛma e ka so ka taa da e kɔfɛ k'e lafiya ka kɔnɔ ta e ye kɔnɔ tile kelen dimi min b'a la musow de b'a dɔn ka tila ka wolo e ye saya ni balo cɛ ka tila k'o den ladon e jamu de b'a la k'e fa ladon k'e ba ladon e b'o sara sɔrɔ cogo di ne ye ko min ko la ou bien n'o ye ko min kɛ n'i ko k'a ti bɛn ma e yɛrɛ ye jɔn de ye i m'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ e ye jɔn de ye an b'an jɔ yen i ko muso i ye muso définition d'a ma cɛ ye jɔn de ye cɛ fana définition fɔ a ɲɛna o yɔrɔnin kama sa voilà cɛ ye diɲɛ so b'a fɔ cogo di dɛ diɲɛ kun tilenna dira maa min ma k'a dajuru sama diɲɛ kun tilenna dira mɔgɔ min ma diɲɛ dajuru sama i ka taa ni a ye nin sira fɛ cɛ y'o de ye o kɔrɔ o fana ka dun dɛ
kɔrɔ jumɛn de bɛ y'o fana kɔnɔ ni bɛ kuma faamu sisan cɛ ye falenkurunin de ye d'accord a bɛ doni de ta a bɛ wolo k'a dege donita la n'a sera donita la a bɛ doni ta a bɛ sa ka doni ta kɔ la donc cɛ bɛɛ bɛ sa ka doni to i kɔ la cɛ ɲuman bɛɛ cɛ min sɔnna e ma o de la ne tɛ n ba tanu ne bɛ n fa de tanu parce que mɔgɔ min n'i ma sɔrɔ so i b'i ba de don ni maa o maa sɔrɔ la so i b'i fa de tanu parce que muso mana ɲɛ cogo o cogo a bɛ cɛ bila su kelen kasi la a bɛ kasi k'a yɛrɛ yira ala la donc i fa tanu i fa de sɔnna k'i ba mara o dimi kan e kana k'i fa sɔrɔ aw ka so k'i ba sɔrɔ aw ka so i kan k'i fa de tanu k'a y'a jija o de kɔrɔ a bɛ fɔ ko den ka kɔrɔ n'a ba ye faso wa bon min na a bɛ fɔ den ka kɔrɔ n'a ba ye bon dans la spiritualité muso ka kɔrɔ cɛ muso ka kɔrɔ cɛ ye cogo di ala ka danni na fɛn o fɛn ni ala y'a di fɔlɔ o de ye dɔgɔnin ye min bɛna filanan o de ye kɔrɔ ye muso filɛ nin ye muso bɔra cɛ galagakolo la mais muso san 12 bɛ furu cɛ san 40 ma a b'a furu a bɛ tila ka den sɔrɔ est-ce que cɛ san 12 bɛ se ka muso san 40 furu a tɛ se merci ça c'est un de deux a jateminɛ kunsigi finman ni kunsigi jɛman jumɛn ka kɔrɔ jumɛn de bɛna fɔlɔ kunsigi finman jumɛn de ka kɔrɔ kunsigi jɛman voilà bon Lasana ni Fuseni de bɛna fɔlɔ parce que Fuseni y'a fɔ de ko ne ale mana fɔlɔ k'a bɛ bɔ ni ba galaka ye a fa ko k'a deli ka Lasana deli ka k'a to Fuseni kana mais Fuseni bɛna diɲɛ na o bɛ juru sira a tɛgɛ la ni Lasana nana adamadenya yɛrɛ la i b'a sɔrɔ Lasana dafalen don ka tɛmɛ Fuseni kan donc i ye kuma in faamu sisan voilà donc maintenant sankolo ni dugukolo sankolo de danna fɔlɔ mais ko bɛɛ bɛ laban dugukolo de kan donc ala ye fɛn o fɛn di anw ma anw ɲɛ b'a la cogo min na o t'a yɛrɛ ye f'i ka ala de sɔrɔ pour que i ka se ka tiɲɛ dɔn f'i ka ala de sɔrɔ pour que i ka se ka tiɲɛ dɔn d'accord an bɛ segin ka na cɛ fago en fait cɛ o cɛ ni i muso sɔnna i ye kojugu n'i taara faden kɛnɛ kan i b'i la tɔn parce que k'i bɛ dimi don i muso la n'i muso sɔnna i ye kojugu dɔrɔn i bɛ dimi don a la cɛw bɛ k'o min ɲini donc o kɔrɔ de k'u t'a sɔrɔ diɲɛ fara lahara kan non o tɛ cɛ o cɛ y'a sɔrɔ i tɛ ku cɛ tɔgɔ la de e m'a ye muso bɛ maa lankolon dɔrɔn de fɛ maa lankolon dɔrɔn de bɛ mɔnɛ don muso la maa o maa ye cɛ ɲɛnɛma ye muso bɛ mɔnɛ don a la e m'a ye kakɔlɔw filɛ n'a fɔra ko karisa ye kakɔlɔ ye t'a lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ siran a muso ye entre parenthèses o tɛ baro kɔnɔ dɛ sirifokɛ sigilen filɛ nin tɛ kakɔlɔ ye nka nin ma nɔgɔn dɛ nin ye o ye yan nin bɛ kule dilan yan k'an ka n'a da yɔrɔ kalaya sirifi filɛ nin ye mun de ye sirifi ye c'est ça le problème sirifiw bolila ka bɔ maka parce que u bɛ faga de k'u ye kira somɔgɔ ye ni sirifi nana u ka dugu la a bɛ na en 3e position après alimami dugutigi ni alimami kɔfɛ ale bɛ na yen de a bɛ na a ka bugu sigi n'a y'a ka bugu sigi maa o maa sera k'i sen ta ka taa fɛ a b'i den kalan fu a b'i balo fu dɔw bɛ se ka yɛlɛmɛ ko 3 kɛ sirifi ka du kɔnɔ ka sɔrɔ o somɔgɔ tɛ a b'u balo fu o de la Mali halala Mali kodɔnna bɛɛ bɛ sirifi bonya o de ka so o de la n'a fɔra karisa ye sirifi ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ n'a m'i ta a y'i fa ta ou bien a ye somɔgɔ dɔw ta k'olu balo ala ka sɔn wa sirifiya de y'o ye bon sirifi o sirifi tɛ se o la o tɛ sirifi ye wa Fatim wa Benkeja kuma b'i bolo kana na mutafara fili jomoro mais kuma na kuma nu ye ni ya jate min kuma nu ni yuski ku woloma kuma nu terre de kuma munun tu la quoi mais peut-être la fo bamananga munun na o de be se ka o de ka green do akilema ay kuma min fo ne ko ni cewce mana se muso mana malima so ko ni tarabito kuma aka kuma in labana kuma in développer comme on le dit toi on va faire comme en français facile Allah ba fina dit ça en bambara facile avec femme mina de bala yenda malangolo ne be mona do muso la voilà donc kuma yere be bode no fait on va faire ne be de ga mi fiena
ngo chenalo mare jaka fara muso ye donc kuma mbe yo kene foto de bu bonyo na ko parce que o be kuma do fo ko ni bi muso bu ko shiro ba farla to ro ba ku do ko faye après on na kala nyefo ko te de ko muso re de manganga bu shiro ba farla e bulu man ka so o mawa ko ni siro ma ki bi fasan quoi bon to ro ba ku mo de fo pour que ka mo bali muso bu la na après on na nyefo muso re de te bu ko tay parce que muso be manya ko ro de ke manja kuroba yi jako ya ba ke chewo cheta do ko muso be manja kuroba ke muso manganga dima manja kuroba ali muso be sabe manja kuroba ali muso sanke meso be manja kuroba I denfitini sansaba na bi bulo so na be manja kuroba kila donc manja kuroba ndu abike wati mina man no de parce que aba jeti mini ni bi yoro mina be biye de kala ka turala na ya turala bitla ka ta sigi kinyere le ne minge karsala dina in sura be mfaka tro effectivement aba da minke elle sait ce qu'elle a fait. Donc ni kumana avec tigila ni ya to ya farama abibunya. Oui. Ni kumana ni ya korofo ya avec tigila. Avec tigila. Mais ni ya to ka tu me min no feila. Voilà. Ayo sora iga réaction. Voilà. Mais ni imakun. Voilà. Aka kokele ninka. Voilà. Ka ye ka tue ka tegen so. Voilà. Abibunya. Abibunya. O korodi e bi se ka ale mara halli digunan. Hala est bien tout là. On a bien tout là. Et puis c'est qu'elle est mara. Donc au kuma avec qui monsieur. Bon tchou mabo muso tchou to de do malien tchou mo se ko de femme. Sinon te muso furu manga sa. Musere ni muso ti fa titi no fa. Ka fabla ado fa ka so kanyitai u ka dumuni kaditai. Vous bête et katugi et no fait. Est-ce que comment une femme? Famuna ambe duma don na me am so ga temena toy
An bɛ segin kumakɛso kɔnɔ Fatim Biya ayiwa Benkejan Biya Fofana spiritualité Fofana mais spiritualité bɛ se ka fɔ bamanankan na cogo di spiritualité o kɔni o ye a tubabukanama ye mɔgɔ min ye Ala ko faamu wa ou bien mɔgɔ min ye silamɛya faamu. I bɛ se k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ min ye parce que n'i ko kodɔn kodɔn bɛ sansi caman na. Kodɔn bɛ awɔ kodɔn bɛ san bɛ se ka sansi caman bɛ se ka fɔ ko maa min Ala ko faamu parce que Ala ye dugukolo dan ka taasira dɔ de jira o taasira in faamuni o de ye spiritualité voilà. Baasi tɛ n'Ala sɔnna ma sisan I ye fɛn minnu fɔ a kɛlen b'a fɔ ko n'i ye maliyɛn ka du kɔnɔna kuma ta k'a fɔ a ye cɛ kan k'i kɛ cogo min na muso kan k'i kɛ cogo min na spiritualité kɔnɔna la faamuyali kɔnɔna la en un mot ni cɛw ye musow faamu furusa tɛ yen mais e bɛ k'i sinsin min kan a bɔra a ka so a y'a fa to yen k'a ba to yen k'a fa ka nafolo to yen k'a ba ka nafolo to yen k'a fa ka fantanya to yen k'a ba ka fantanya to yen ka na e ka so ka tugu e kɔ diɲɛ aventurier fɔlɔfɔlɔ o ye muso de ye muso de bɛ bɔ a fa n'a ba ka so a bɛ ka taa min ka so a t'o fa dɔn bi a t'o ba dɔn fɛn fɛn bɛ kɛ olu ka du kɔnɔ a t'o dɔn cɛ in bɛna kun ci de wa a bɛna fɛn fɛn k'a la a t'o dɔn a kɔni tugura kɔ donc e ko o geste nin ani fana a bɛna jeli kuru I ye jeli kuru nin k'a daminɛ don min kama Ala ye garisɛgɛ bila a dɛbɛ la fo ka taa kalo 9 dafa tɔɔrɔya min b'a kan a tɔɔrɔya nin e kɔni I bɛ se ka fura san I b'a dɛbɛ mais dimi finkiri min bɛ a golo kɔrɔ o tɛ e sɔrɔ la a kɔni b'a f'i ye n janbɛ dimi Ala ne satɔ de don bi e b'a fɔ Ala an ka kɛ di an ka taa dɔgɔtɔrɔso la an ka taa maa musokɔrɔnin fɛ an ka taa yirilinin tigɛ e kɔni ta y'o ye I bɛ wari bɔ I bɛ effort fourni I bɛ boli I b'a dɛmɛ moralement parce que a man n'i ye o kɛli la muso man n'i ye I bɛ ka tɔɔrɔya o k'a fana nɔfɛ moralement elle ressent ça donc a b'o ressentir min kɛ o bɛ caman bɔ ale ka douleur la mais douleur morale de y'o ye mais douleur physique kɔni bɛ yen e tɛna se k'o ta ka bɔ a kan donc e ko k'o bɛɛ de kosɔn cɛ ka kan ka muso to yen wa. Voilà o bɛɛ de kosɔn cɛ ka kan ka muso to yen parce que donc muso mana dimina ko o dimina ko kɛ o kɔfɛ I ka kan k'o faamu k'o ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ min ni tiɲɛni sira tɛ. A ye ɲuman kelen min kɛ I b'o ɲuman de ta k'o bila I ɲɛkɔrɔ a ye juguman min kɛ I b'o fili o kuma I b'a mara. Dans la spiritualité o bɛ se ka kɛ cogo di I bɛ se k'o furakɛ o fura in kɛ cogo di. Bon, dans la spiritualité, le bon Dieu illumine les cerveaux qui sont alimentés par des aliments licites propres à la consommation. Adamaden te hakili sɔrɔ fo n'a y'a sɔrɔ I bɛ balo halala la. Mɔgɔ ma tɛ halala dun ale ni Ala ka contact tigɛlen don. Mɔgɔ min tɛ halala dun. O kɔrɔ ye a tɛ bala wɔsi la. Parce que n'i ko wɔsi sugu ka ca. Wɔsi dans le bon sens de ko don. Parce que n'i ye maliyɛn ɲininka n'i ko wɔsi o b'a fɔ ko diɲɛ fɛn bɛɛ nɔgɔlen don tiɲɛ tɛ. N'i bɛ baara kɛ mɔgɔ ye I ye baara kɛ ni sunguruba ye kɔnɔ jɛlenya la I y'a ka baara min kɛ a bɛ sara min d'i ma e ka sara jɛlen don. Ale bɛ min d'e ma o jɛlen don. O jɛlen don. Ale de taara nɔgɔlen min ta o de nɔgɔlen don mais ale b'a dili wari nɔgɔlen min ta la ka d'e ma o ye wari jɛlen de dilen e ma. E bɛ baara kɛ masakɛ jugu bolo a b'i sara ni wari min ye n'i ye baara kɛ ni ŋaniya jɛlenya ye e ka wari jɛlen don mais maliyɛn caman t'o dɔn n'i ko wari nɔgɔ wari bɛɛ nɔgɔlen donc wari nɔgɔlen filɛ nin ye donc e bɛ baara min kɛ e bɛ baara kɛ ni ŋaniya jɛlenya ye parce que problème dɔ bɛ yen quoi mɔgɔw m'a faamu Ala ye fatiha d'a ma i m'a ye fatiha filɛ n'i ye fatiha dɔn dɔrɔn i tɛ se ka kojugu kɛ n'i y'a ye karamɔgɔ bɛ kojugu kɛ a ma fatiha de dɔn n'i ye fatiha dɔn dɔrɔn fo fana fatiha ye mun ye fatiha ye dayɛlɛli de ye kuranna bɛɛ de résumé bɛ fatiha kɔnɔ fatiha bɛ comme ordinateur de n'i ye kuranna kuma ka diɲɛ ko o ko ta n'i y'a don fatiha kɔnɔ a b'a jaabi bɔ ka di ma e kuma in faamu sisan bon n'i ko y'a dɔn n'i ko bi n'i nana n'i ko fatiha u b'a fɔ fatiha dɔrɔn awɔ dɔrɔn fatiha dɔrɔn donc maintenant u t'a faamu parce que n'i y'a mɔgɔ tɛ fatiha dɔn i tɛ kuranna dɔn i tɛ se ka kuranna faamu hali n'i ye kuranna kalan i tɛ foyi faamu a la parce que n bɛna fatiha ɲɛfɔ a ye sisan pour que a ka se k'a mɛn c'est très simple bi kɔrɔ de ye ko la graine germante dannifɛn min bɛ falen bi dannifɛn min bɛ falen la graine germante bi bisimilayi kɔrɔ de ye ko an kun tɛ fansi Ala de y'an kɛ yen n'an kisɛ
an tun tɛ fansi an kun bɛ fu de kɔnɔ ala de y'an bɔ fu kɔnɔ k'an la nati diɲɛ na n'an kisɛ ye danfɛn o danfɛn n'i y'a ye dugukolo sanfɛ a kisɛ b'a la a kisɛ b'a kɔ la ni ala mago jɔra a la don min y'a dɔn n'i sara u bɛ t'i su dɔn de bon e tɛ taa ɲɔ dan bon e bɛ dugukolo jukɔrɔ ni ala mago jɔra i la don o don i bɛ wuli e yɛrɛ de bɛ wuli mais maliyɛnw ma da o la o parce que a ma f'u ye a ma f'u ye parce que a bɛ f'u ye cogo min na u t'a faamu bon sisan nin bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamu arahmani kɔrɔ de ko nɛɛma min bɛ kisɛ in falen danfɛn bɛɛ ka kan o nɛɛma de la sinon nɛɛma tɛ diɲɛ an ka kan min na nɛɛma o nɛɛma ni ala y'a di i b'a sɔrɔ dɔ ta ka ca dɔ ta ye dɔ ta b'a tɔɔrɔ dɔ ta b'a nafa arahimi kɔrɔ ye ko alijɛnɛ donc e min dar'a la k'e kun tɛ yen ala y'i kɛ ni kisɛ ye e min dar'a la ko ala bɛ se k'i lakunu ale de y'i tila nɛɛma in b'ale de bolo e min dar'a la ko alijɛnɛ bɛ yen k'e de k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin alhamdulilayi rabil alamin kɔrɔ bamanankan na ko tanu bɛ ala ye ala min ta diɲɛ n'a kɔnɔfɛn ye n'a y'a kalifa silamɛ la k'a daminɛ i muso la karamɔgɔ e b'a lakali cogo di diɲɛ de kalifalen bɛ ma diɲɛ muso bɛɛ kalifalen bɛ ma k'a daminɛ muso la diɲɛ den bɛɛ kalifalen bɛ ma k'a daminɛ i den na diɲɛ bagan bɛɛ kalifalen don k'a daminɛ u b'a fɔ cogo di bagan min b'aw ka so ni bagan tigi ka so bagan min bɛ kɛ kin na diɲɛ fiɲɛ bɛ diɲɛ fan o fan kalifalen bɛ ma kan ka nɔgɔ i man kan ka ji nɔgɔ ji gutu kelen bɛ maa don janɛmɛ na mais mali silamɛw u bɛ silamɛya de fɔ ka mɔgɔ lasiran ka ala kɛ mɔgɔ fagala ye u tɛ ala kanu don mɔgɔ la u bɛ maa de lasiran ala ɲɛ mais ne ye mɔgɔ lasiran ala ɲɛ donc mɔgɔw sirannen de bɛ tugu ala ye ala kɔ i ma tɛ se nkalon na ni maa sirannen tugura ala kɔ i tɛ kɛ ala fɛ o i bɛ siran ɲɛ de n'i siranna mɔgɔ ɲɛ ka tugu a kɔ i tɛ k'a fɛ i ma k'a fɛ i siranna ɲɛ a bɛna jagankata min da i kan d'accord donc wajulu minnu bɛ ka kɛ u tɛ ka an ni ta k'a da ala kanuya kan an bɛ ka siran ala ɲɛ de ka ko ka nin dabila n'an kɛra ala fɛ est-ce que o ko dabila de ka di wa n'an siranna ala ɲɛ jumɛn de dabila n'i kɛra ala fɛ o ko dabila o de ka ɲi o de ka ɲi o de ɲininen don kuranna nana o de ka teli o de bɛ e yɛrɛ nafa mais n'i siranna ala ɲɛ k'a dabila a t'i nafa i m'a o de la n'i ye mali lajɛ parce que jahanama b'i kɛ tan maliki b'i kɛ tan u b'i bereke k'i kun ci e m'a ye bamananw ko yanni ka ala deli sabali la k'i ka ala deli sigiɲɔgɔn ɲuman na yanni ka ala deli sabali la i ka ala deli sigiɲɔgɔn ɲuman na o kɔrɔ ye jumɛn de karisa tɛ sabali parce que a sigiɲɔgɔn min b'a la n'o de bɛ kɛlɛ kɛ o maintenant sigiɲɔgɔn kɛra ɲuman ye kɛlɛ tɛ yen a ka sabali n'a ka sabaliwaleya tɛ ani min bɛ ɲɔgɔn na n'i y'o falen k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye e ka sabali n'a ka sabaliwaleya bɛ dɔn ayi a tɛ dɔn ayi karisa bɛ kɛlɛ kɛ ou bien karisa sabali o tɛ dɔn donc silamɛ ye jɔn ye silamɛ de maa min ye kalimatu shahada kɛ diinɛ don kan k'a di ala ma danayamɔgɔ ladiri min y'a kan di ala ma a b'a dɔn ale tun tɛ ala y'a kɛ ala ɲɛ bɛ ale la a bɛ yɔrɔ min na ala bɛ se k'ale faga k'ale lawuli ale ni bɛ ala min bolo mɔgɔ min y'o dɔn ka layidu di ala ma o de ye hakilitigi ye sinon hakili tɛ maa si fɛ maa min tɛ lahara maa min tɛ miiri lahara la hakili t'o fɛ i ye kuma in mɛn bon a filanan o ye arahamani rahimi ye arahamani rahimi kɔrɔ de ye fɛn fitinin min kɛra i garisɛgɛ ye diɲɛ na n'o y'i muso ye o tɛ garisɛgɛ ye n'o y'i den arahamani rahimi wala o tɛ garisɛgɛ ye nafolonin min dir'i ma kɛnɛyani min dir'i ma dugukolo sanfɛ ala ko n'i ye ale ala dɔw nɛɛma in na lahara ta a b'a d'i ma maa o maa sera k'i muso mara n'a ka farin n'a ka jugu lahara i bɛ sa don min na o b'a sɔrɔ jurumu kelen t'i kan na n'i y'i muso mara ni a bɛ ka ko k'i la i y'a mara o kan i m'a malo i m'a gɛn i tɛ sa ni jurumu ye i ka jurumu muso ka manjakɔrɔba de bɛ cɛ ka jurumu bɛɛ ko ka bɔ a la manjakɔrɔba a ma nɔgɔ ko ye cɛ mana ɲɛ cogo o cogo i bɛ su kelen kasi kɛ i b'i sigi ka kasi n'i y'i muso buga i malo la n'i y'a to yen ni dimi bɛ ɲɔgɔn na ala ɲɛ b'aw la so kɔnɔ
Club comment est c'est ça? Et t'as imano ni muso. Ouais, mais t'es muso boy balo la dia tu di du me jogar e ba mu nege ça. Ni c'est na du golo gata suma be ni accorda yi. Donc au yoro il là spiritualité bena yi. Il spiritualité ta sans ojo. Ni spiritualité ta sans ojo ba fam. Atina fa. Donc au fait la spiritualité minine. Au fait ni spiritualité yere. Ka don afo femi mbe ni kofe. Femi mbe ni kofe. Ore kama meni toyi. Oben nafa. Voilà. Donc akli mbi ibla ko yere o de spiritualité. Kodon. O de kodon. Voilà, o de kodon. Bon, il y a Maliki Yaoumidini ko jodo masake de aller Allah Taala. Donc dimiti ema fouila. Seti e fouila. Itseka fouille me. Itseka jurumi sebe makana, itseka bragi sebe mwoye. Hal ni doni bile itseka di dema. Tu sais. Donc okuma ebe bara mine bika bara de ke ini ala nyebila. Donc okuma o bani ko jugu mi ni sera ka boni bolo he. Ika baraji bi ala fi. Ni sera ka boni dai, ika baraji bi ala fi. Ni ya pon, ika baraji bi ala fi. Mais ni yi dai comme malion ba ka jugu mina. Ko karsa e mo so ala te kuma. Karamo ke mo so bete ma jugu do. Kona jugu te kuma, ma jugu te kuma. Donc maintenant ma jugu de be ma halaki to la ya ti fenfo. Ka tieni ye tieni bi ka ke amada do ala abise ka alala abise ka glan akanye adama ka se ka sabati ma maso donc kuma ala nye bi la ye fon ke du ko san fe bi ta besoro ale ala fi wa bi misigara jara ci taje ni ye nyuman ke bi ti ka nyuman soro ni ye juguman ke bi ti ka juguman soro donc e bi fana mo ma fen kelen fana ba fa ko kiri ti lahara proclamation des résultats de lahara ni sera ala fi ala ba fi passer vital jenena do re vital jenena ta do be ni gali go ba soro be jenena ko donc siga be munun tala nu ko bi siga ala be video yiro la video yo ta masere de yi min ke nyena yake wati bi yake yoro mi ni mi yake ala ba boka yiri la ere ba fo ala wallahi tay donc kuma ni ngani jana me kaka Era proclamation. Oui, aido. Ame fatia inde kawal sao. Parce que kera fem pas do fa bolobi. Oye ka ayirako c'est-à-dire au lieu que wajulu kelaw ka anni sira ala nye anni ka ke ala fe voilà ou be ka anni la sira ala nye pour que gase ka balana parce que nous ni sira ala nye donc olo de bina balo ela olo de be bolika tu fe vraiment aussi ça e flaga ni be fon c'est ça l'âme de si de la jahannama kono ou be ka shi ou be e ma odla nyafo poi kono ngo karamo yi jamfa ke karamo baw yi jamfa ke misiri kera butiki e muso tema bulu be kera jago kuye e ma nyafo kuma kono Lamine kam misali ya do di mo kuma la 600 nene ko e tonton Lamine ma 600 war misen chama fleku ngo war misen ni ma di ko be mo wala ni ma duma ni sarasini be do jana makono mi lasena ani ngui tonton Lamine ma ngo war misen bi kuni ni ya di mo ma bi sini alaba nyona tandima afla be mun no fe ika di mo ma me jumen kan et puis il condamne ka di awa mse wale ba di de il condamne parce que sini ba nyona tan so ani ni ma di video jana ma ko iba di mun jana ma ina to ya di o il condamne ma di o bon dongo do mek lengani yoro de finyana mun bi sira micro nye yoro na o yoro de ay kuma damne ni kuma kelemi complexité do de be jamana ngono ni arab kan fo chien gelenga bandron ikera fin fasku doy be manga wajudu ke Lamine bo fika ni ven nous différence de don unu mesi jama nyefe arabu an islamia kelente arabu kan islamia ti kelen ko de bonyona mene andango de ma bonyona dro o de problème islamia ate nyeta soro bo fika ni feine ni fon nous ne don abe ba fa arabu ba ni arabu ko abe kuma system na ko ba foko ata arabu ta foko fatim klo be taw ba fo de kanga buguli do yoro beta buguli do yoro yemu klo voilà
Donc il faut être intellectuel, faire nos bécas fond, bien n'y a pas de diamant, quand on rôle la serre. Tabolo Flavia en tête trois fois le quai, ni a un outil bé, ou quoi ben malin, ko parce que donne nous, ou la gauche, ou le slamé, ko ou le te jarama ko kuma fond roy, quoi le dîner sur le slam fait de la cour au drone de fond roy. Donne nous jarama kuma de fond. Voilà. Donc, ni mko nege na ye, akanunga douala, akakeni oye, ode kausa ni asrani. Il va faut bon nombre faut tout comme molo blangi son mko sabe ateo. E be garantie de kono. Bon mo yi bolomle otigi do garantie na krama wa ngata fe. Voilà, bon yayi, bon sisan ni mo yi nu fama me lafia. Amina san iya kana budu. O iya kana stain. Idina sirata. Al-mustaqima. Yada ala yo dama. O koro de kan barake, ala te barake balife. Mo wati barake ala ti fe. Mo wati barake bi ke parasite bi bolo mo la. Mo be bolo mo la, abeka sala bi dama nyana. Asitata sur lahra parce que fenti blay. Mo be ka balo mo la. Mo ka balo mo la. Donc kuma anga karamo kelembe kala bendi ke ka adama dum hakili kushi. Donc obi soro ka balo la. Ni mo kushi na jawilla na tita fondo abi boli kana de feo. On a na effet donc maintenant ali jat kele na ni fi ba da ta do donc ibi fensi ka kuna atika ire bo femina mali kono kabako de bien. Ni bi fangele mfo sumuruba wolila no ko mo koy hashiri ale ma parce que ale be war ni so sumuruba wolila e bo la kali chukodi. Karamo kuma dunya rama do ma famu yele ko la de sumuruba wolila mina kuma do fo tuguni ay ala jugo kana joema ko karsa inyebe jina de na uma fere ke ala jugo de be jitne est-ce qu'il y a bina fo ka to ala jugo yala wa amaskele de bina fo or que ala re de jitne na bo ambe gnye wati mina ya nafsi wati de sira be ko ko yere ni karamo ka yere dron aya yere jamfa ala jamfa jama min ba ko ay jama jamfa parce que ala ko kale ale tere de fantan yi karamo be kiraya parantiya de la mo min be kiraya parantiya la kirayi mun ni fo ko ale fantan yi ale fe ka bolo fantan fe ale be fe ka sa fantan na parce que muna ala be fantan de no fe kirayi sa ya fo ko nafolotiki ka do aljanna abi ko nyame na kola do ni ka do misiri wo fe o be ke chikodi nafolo bi soro chikodi a chega ju bi ta fe do be bulu do be do bulu me bi fe ko ta fara itaka karamo beti keni mayne donc ya kana buru flek ika barake ni ala nyesira nyai ika nyeke wolo ke wali akeni ala nyesira nyai ka do ko ala nyebila ni here min soro o ala nyesira nya kono na ala mo go de la ika hine isigi nyon la nai ika hine teme ba la nai ika hine mala ibenani mamin ka kunwe ale ala bay ka konti daile yi afi o konti war de biga ki ika aljanna sojo ni toro yi soro ki to ale ala ka barala ikana mo shi wele ka ale ala wele o be mun de fosi san ko an be ka kan yere ka karamo o ni eyi banga ki yere ka karamo ke kati jigi siri shetani na karamo nyesu matede wa ni problem de bi malionga irondo fosan beka ki yere ka karamo o da to ba foko den beka do bange baga fure ko e directi de ka teme tara mo do wele kana ko ka do ka yo ala ka barka do tiena bange ba fure amasa ke de to jena ni ay kolon sigi ni mo ay kolon jimi abo baragi so ay den wulu ka bla jena hakili ba fe ala yi danfe misa danfe be iyo soro ko bla jena ko lamo ka nye ka ta ko to ya o ye kuna yade o no ye do sami ma bisim ko e directi de ka teme e tara mo yini kana ko ka do ka mo mi ne ba don mo mi kono haram ba kono ka do awtemi e bi fona ma amina kuma labani ro jmendi sa sira allazina ana amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin o koro yemi kanga do ka yere ala kana nke dangadi joyi mami ala ka kuma kan mamme ka don ki kodo ala o de dangadi ko ala kan ke dwafdi mami ala ka kuma kan mamme ala tiru fe kirawu fe ka bole ya jugula me kuma do fana fawi adam madin man kise parce que ala ya fo qur'an ko non mami kise bora haramu na wala di ka gele
kisɛ jumɛn de ye haramu ye jɛnɛya de dɔrɔn tɛ dɛ maa o maa ye haramu du kɔnɔ ka haramu joli t'i la n'i ye den sɔrɔ kɔnɔ da muso la n'a joli ye den min bɛna haramu dɔn a t'i dɔn wa a bɛ juru sara i la den min kisɛ tɛ se ka ala ka kumakan minɛ o kisɛ nɔgɔlen don den o den bɛ yen n'a ka ɲi n'a wolola ka ɲɛ ni ala ka kumakan fɔra ye hali ni kafiri de don a bɛ don a nin na parce que a kisɛ ka ɲi a bɛ se ka falen. karamɔgɔkɛ i ko ni haramu bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ n'a jɛra a muso fɛ den mana bɔ a kɔnɔ o den bɛ kɛ mun ye. o den bɛ kɛ haramu ye haramu den don wa a b'a kɛlɛ. parce que a ye a fa ye a fa ye janfa k'a la k'a ye mɔgɔ min jigi tigɛ o ye jurumu de o ala b'a bɛɛ sara maliyɛnw ɲinɛnen bɛ nin bɛɛ kɔ wa karamɔgɔw bi yan u t'a fɔ mɔgɔ ye n k'o de ye problème ye foyi tɛ kura ye fɛn bɛɛ ye kɔrɔlen de ye. Ouais, tu vois, c'est-à-dire, ni kuma in leçon dɔ de b'a kɔnɔ arabukan ye kan dɔ ye a fɛrɛlen don peut-être i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ kɛ a bɛ fɔ direct min na o t'a kɔrɔ yɛrɛ ye mais i bɛ taa sɔrɔ laɲini dɔ de b'a la fo na filɛ ka min f'i ɲɛna nin fɛn min don e ye haramu min dun an ka haramu in n ka exemple kɛ e tɔnɔ Lamini tun kɛlen don ka fɛn dɔ de labɛn i bɛna taa n'i tilala émission na i y'a san i bɛ taa i b'a di i ka denmisɛnninw ma u k'a dun ne ye n den n y'a suɲɛ san 40 ɲinɛ nkɔ a ni ala to munna ala to sara ne fana ka denw na. le fait que ne y'a san n bɛ taa di n denw ma ni émission banna sisan e y'o suɲɛ yɔrɔ o digira e denw na e ma taa di denw ma o ma digi e denw na donc sini a fana bɛ se ka degun dɔ se e fana denw fana ma o min y'a suɲɛ a bɛ se ka degun dɔ se o fana denw ma o ala ka sara togo ka ca mais a nana ni aya laban min yanni an ka don nin kɔnɔ ihdina siratal mustaqima pour te dire que k'a fɔ a ye filɛ ka min fɔ ne ko n'an ye bisimila in daminɛ n'an ye bisimila in daminɛ an bɛ su in na bɛɛ kɛ a la parce que ihdina in arabukan nin ihdina ko k'i ka an kilen i ka an kana ka taa siratigɛlen ma ne tɛ dɛ a y'o de f'i ɲɛna ko depuis yɛrɛ kunko de donna ko la ko tiɲɛna parce que ihdina ye ko kɔrɔ ye de an i b'a dugawu kɛ bɛɛ de mais ko n'i ko i yɛrɛ kelen i ka seli tiɲɛna arabukan ne kelen ihdini ala i ka ne kilen ka taa siratigɛ kilennen kan ihdini i ka ne kilen ka taa i ka ne kana ka taa siratigɛ kilennen ma mais ko n'i y'o fɔ k'i ka seli tiɲɛna ihdina de kan ka fɔ ihdina de kan ka bɛɛ ko mais ko n'i ko i yɛrɛ kelen k'i ka seli tiɲɛna donc pour te dire qu'il bɛ ɲuman a bɛ fɔ ko i k'i jija i ka taa seli jama la i bɛ fɛn fɛn ɲini o t'o ye wa voilà i k'a ɲini i ka jama lajɛ ala ye fɛn fɛn fɔ a ko k'aw groupelen de ka très bien fɛn bɛɛ k'aw groupelen de ka hinɛ bɛ yen de jama yɛrɛ fan fan hinɛ bɛ yen de kana to ka bɔ jama kɔ an bɛ duman dɔɔni lamɛn ka Fofana to yan ka ninakili dɔɔni ka mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ta téléphone na parce que an kelen tɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye Fatim kɔni b'an fɛ Fatim e ta kɛra yɛlɛ de sun na ne bɛ lamɛnni la disi la ala k'a ɲɛ ma lamɛnni kɛ k'i to so Fofana y'a ye u y'a daminɛ tuguni yɔrɔ n m'a fɛ n k'u ti bɛn nɛgɛjuru ye mugan ni kelen fu tan ni kelen an b'an balimaw ta ni ɲininkali kelen fila bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye hɛrɛ tilenna oui n balimakɛ an tulo b'i la oui ça va bien merci i tulo bɛ radio Clédou de la l'émission tous azimuts tɔɔrɔ si tɛ Fofana tulo b'i la voilà aw ka karamɔgɔ bɛ ka kuma min fɔ nin ye kɔni bɛ kisɛ yɛrɛ de kan e ma ye waati dɔ la mɔgɔ mɔgɔ ni i pour que den ka barika mɔgɔ mɔgɔ suɲɛli kɛ ka a ka den denguli kɛ n'a ye a den ni den tɔw c'est-à-dire depuis den natɔ la u bɛ den jurumu ɲɛɲini ka ɲɛsin den ma a denw bɛ tila ka u yɛrɛ kamana gan u ka du kɔnɔ u b'a ɲɛɲini ka dɛsɛ ka taa u ye wariw de suɲɛ ka denguli kɛ ni a wari ye ka den natɔ kunbɛn ni jurumu ye
o de kama an ka den caman taara ka an yɛrɛ bolo dan an semako tɛ ka sababuya bɔ haramu dunni na quoi. Voilà, karamɔgɔ ka kuma tagacogo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ, a ka kuma bɛ kisɛ yɛrɛ yɛrɛ de kan. Ala ka su yɛrɛ d'an ma. Amina yarabi. Inti wulila nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen, l'émission tous azimuts. Alors, spiritualité, Fofana. Gitara, nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen, retlena. Walaikum salam, karamɔgɔ an tulo b'i la. Baasi tɛ yen. Olu ka mɔgɔ bɛ Fofana de la k'a ɲininka mais hakɛto kuma in na quoi. Awɔ. Nka fila ka kuma minnu fɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ ka diinɛ baara bɛ nin ko nin de kan kosɛbɛ. Wa ka na hali ka dɔn ko Ala ko ye kanu de ye. Ala ko ye kanu de ye. Ouais. Ala bɛ dɔnni kanu de ye. Donc olu tun sera fila ko misali ka sɔrɔ Fatiha kɔnɔ nin. Ka d'a kan ni Fatiha kɔnɔna la ka ban i tɛ tasuma mɛn i tɛ fɛn ye min bɛ ka Ala tanu e bɛ ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ. Ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa o yɔrɔ la mais il faut fa ɲininka e que n'a sɔrɔ a bɛ dɔn dɔ fɛ e niveau de Ahamadiya la quoi. N'a sɔrɔ a b'olu ka kitabu dɔ de kalan ou bien a fana y'a ka chance sɔrɔ cogoya min na a ka se ka dɔnni fɔ a la dɔɔni. Bon, attention, karamɔgɔ, bon, a bɛ ka wele karamɔgɔ, en fait, c'est un spirituel. Lui dans la spiritualité, hein. Ah, d'accord, ok. A ye ɲininkali min k'i la fo fana i bɛ se k'a jaabi. Dɔnni caman sɔrɔla b'a fɔ cogo de di du kɔnɔ de quoi ne ka cɛkɔrɔba ye duwawu de kɛ duwawu nana jaabi ne ye a banna. A ko cɛkɔrɔba ye duwawu kɛ du kɔnɔ. N y'a faamuya. E bɛ mɛn c'est Amadiya ka livre kɔni ma foyi ɲini la k'olu kalan yɔrɔ. Bon Amadiya ka livre n y'a kuma mɛn n ye Kajaniya kuma mɛn ne ni Amadiya mɔgɔ de delila ka tile kelen ɲɔgɔn kɛ baro la. An bɛ bɛɛ ka ko ye a n'u ka mais sala an dugawu kɛ ɲɔgɔn inchallah an y'a faamu. Merci c'est ça. Mais an ka cɛw ka fili ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Inchallah. Amadiya fana ka base ye nin ko nin de kosɛbɛ ka diinɛ yɛrɛ Ala yɛrɛ adamadenw kanu ye. Merci. Amadiya ka baara yɛrɛ fanba ye dugukolo kan. N'Ala sɔnna. An ni foli barika dɔn. Voilà, n ce nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen an bɛ mɔgɔ dɔ ta an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ko daminɛ don a ma ban fɔlɔ hɛrɛ tilenna. Allo o tigi taara ayiwa an bɛ garisɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma k'an bɛ motikaw fo o y'an capté sisan hɛrɛ tilenna. Allo. Allo salamaleykum. Waleykum salam kuma b'i bolo. Ne bɛ fɛ ka karamɔgɔ ye nin ka ci dɔ la quoi. Misala la sisan ne ka n ba la taa Iji la sisan mais wari min tɛ wari diyalen yala Iji min bɛ waati minɛ ne ba dun t'a kalama. Iji tɛ minɛ. Fofana ko Iji tɛ minɛ wa? Iji tɛ minɛ. A ko ale ba t'a kalama musokɔrɔba kɔni taara. Musokɔrɔba ta ka ti minɛ. A ti minɛ. D'accord. Bon, o fana bɛ spiritualité kɔnɔ wa? Ayiwa, mais n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛra sisan, o ji nin sira nin fɛ, après an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye. Nin taara Iji la, nin t'a kalama k'a denkɛ y'i bolo don kɛsi kɔnɔ ou a ye nanbaratɔ ko dɔ kɛ o wari sɔrɔla Iji taga sira fɛ. Iji tɛ minɛ. Bon, ne bɛnbakɛw taara Iji la o sen de la. O de y'a kɛ a kɛra sababu ye an ka cɛkɔrɔba dɔ sigira Safani taara u sen de la Iji la parce que dɔw yɛrɛ ko hali ka taa bolifɛn na k'o bi dɔ bɔ Iji barali la parce que n'i donna bolifɛn kɔnɔ sisi bɛ bɔ a la ni sisi bɔra bolifɛn na a bɛ taa min? A bɛ taa sanfɛ. N'a taara sanfɛ a bɛ mɔgɔ joli de tɔɔrɔ? A bɛ tiɲɛni kɛ dɛ. A bɛ tiɲɛni min kɛ kusutosoni jeninen tɛ ni kɔgɔji tɛ ka mɔgɔw faga mɔgɔ min taatɔ ye mɔgɔw faga a segitɔ ye mɔgɔw faga donc maintenant a ye mun de kɛ a la spiritualité la a ye tiɲɛni de kɛ. O ye spiritualité. Voilà a ye tiɲɛni de kɛ. Oui, mais est-ce que avion ka sisibɔ ni min ye wari nɔgɔlen ta k'a don a bangebaga ka ɲɛtaga la ka taa ala ɲini yɔrɔ yala olu tɛ kelen ye o? Non o bɛɛ bɛ branche kelen de kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se k'a faamu
fɛn o fɛn n'a nɔgɔlen don a bɛ dɔ de bɔ i ka baraji la niveau la ne ye mɔgɔ min suɲɛ k'e hiji bila ka taa mɔgɔ i y'a tigi tɔn ye est ce que maa bɛ min k'o de fɔ mɔgɔ ye e ka mɔgɔw ba bolo kurun no kulo kunkurun tigɛ kulo kɔnɔ sugu kɔnɔ k'e bɛ t'i ta tugu i bɛ taa sɔrɔ ala y'i ta tigɛ wa i bɛ min tugu a la n'a ma janya a bɛ surunya abada ti kɛɲɛ i ye kuma in faamu sisan wala ne bɛnbakɛw taara u sen de la hiji la ka taa mun sen na fo hiji la ka taa hiji kɛ ka segin Fofana a fɔ hiji taga ni sen na a fɔ a fanga bɛ mɔgɔ la tuguni de kunberekun dimiw ni ɲɛdimiw ni kɔdimiw bɛ mɔgɔw la jabɛti tɔw ni tension tɔw ka ca ka bɔ yan olu kɔni olu fura ka nɔgɔ jabɛti ni tension nin bɛɛ fura bɛ kɛ anw fɛ yan hali i tɛ sɛgɛn i tɛ taa yɔrɔ si jabɛti filɛ ni jabɛti b'i la ni jabɛti min y'i fasa ko tɛ dɛ i ye min sɔrɔ i ba la o ko tɛ dɛ jabɛti min y'a sɔrɔ i falen kulɔlen don i bɛ lemurukumu ɲini dɔrɔn lemurukumu jalan foyi tɛ fara kan i b'a jibisi i ye ji min sɔrɔ i bɛ ɲɔgɔn ji fara kan sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ verre ɲɛ kelen min chaque 2 semaines i bɛ t'i ka jabɛti contrôler n'a b'a sanguiner a tɛ se ka tɛmɛ o kan wa a bɛ jigin dɔɔnin fo ka taa ban pewu. Falaki segi ka nin kan sa e ko juma bɛnkɛja bɛ furakɛli kɛ falaki de la falaki e ka ko ni jabɛti min y'a sɔrɔ irritéré o tɛ dɛ jabɛti min i y'a sɔrɔ bonya kɔnɔna na ni i bonyana dɔrɔn a y'i minɛ i falen mais i ye min sɔrɔ i fa la ou i ba la o tɛ mais parce que n'i fasara n'i ye lemurukumu min a b'i tɔ fa de donc mɔgɔ minnu ka bon ni jabɛti b'u la o bɛ lemurukumu ɲini dɔrɔn k'a bisi u ye ji hakɛ min sɔrɔ u b'o ji hakɛ fara kan u b'a bila fiɲɛ ou bien frigo kɔnɔ sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ verre ɲɛ kelen min chaque 2 semaines u bɛ t'u ka jabɛti u bɛ taa u ka jabɛti t'o contrôler a b'a stagner ka tila k'a jigin fo k'a ban pewu o ye falaki anw dɔrɔn de bɛ falaki di tile du la ni tile du tɛ mɔgɔ si tɛ falaki bɛnkɛja tension ta ye jumɛn de ye voilà tension ta c'est très simple i bɛ gunjɛ dɔn kunjɛ kelen ni su kora dɔrɔn la fonction chlorophylle ni gunjɛ bɛ yɛlɛma a bɛ ninakili comme adamaden kunjɛ donc i bɛ taa dɔrɔn i bɛ jɔ ni tile binna dɔrɔn e yɛrɛ y'a dɔn tile binna i b'a kari n'i y'a kari n'i ye cɛ ye kuru 3 n'i ye muso ye kuru 4 i b'a kari i bɛna tobi bɔgɔdaga kɔnɔ nɛgɛ tɛ k'a la nɛgɛ tɛ k'a datugulan ye foyi n'a mɔna i b'a kɛ filen kɔnɔ i b'i ko i b'i min 10 minutes i bɛ t'i ka tension lagɛ i b'a sɔrɔ a jiginna a b'a ban wa n'i continuera a b'a jigin fo ka na se 12-8 ou bien 12-6 i bɛ sɔrɔ k'a jɔ la normale banna très simple mais n ye dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ fana ye baro kɛ a y'a ɲɛfɔ n ye a ko aspirine filɛ ko aspirine ye fura ɲuman de ye ni mɔgɔ min yɔrɔ ka jan n'a tɛ gunjɛ sɔrɔ a bɛ to ka aspirine ta k'a kari siɲɛ 4 a kari don o don a bɛ 1 ta o la joli tɛ coaguler quoi hali ni tension y'a bin a tɛ paralyser n'ala sɔnna o faamuna falaki Fofana prévoyance i ko Mali kuma kɔnɔ baro kɔnɔ ka taa i kumana Mali kan i ye poyi di fana Mali kan e hakilina Mali ye mun de ye fɔlɔ a tɔgɔ jamana in tɔgɔ dans la spiritualité Mali jamana in tɔgɔ aw ye mun faamu a la Mali ye jamana kaw bɛɛ bɛ k'i ta fɔ n'i ye Mali yɛrɛ tɔgɔ lajɛ bɛɛ y'i ta fɔ sa an ka ɲɛtabaliya parce que an ye Mali tɔgɔ dara an ka fɛngɛ an bɛ ka kɛ tan ta parce que a tɔgɔ dara Mali la an ka bɔ Mali la an ka kɛ tan ta u ye kuma min fɔ nin kuma in de bɛ fan bɛɛ fɛ merci comme anw de ye Mali sigi n'i ye fɛn min sigi i b'o sigi cogo dɔn i b'a wuli cogo dɔn ni maa min t'a dɔn i bɛ mɔgɔ caman bɛ kuma parce que u t'a dɔn de n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ nkalon de tigɛ cɛkɔrɔba ko ten a ko n'i ye maa ye ka fɛn fɔ a tɛ fɛn min dɔn a kisɛ de man ɲi n'i ye fɛn fɔ e y'i yɛrɛ kɛ fɛn min dɔn b'a ye ka sɔrɔ i t'a dɔn i bɛna nkalon de tigɛ o n'i ye nkalon tigɛ don min ni nkalon dɔnna mɔgɔw bɛ tigi la san 100 kɔfɛ n'a dɔnna mɔgɔw bɛ tigi la o tɛ tiɲɛ ye ɔ Mali filɛ Mali sigira cogo di Mali la bozow de bɔra Asuwan ka n'u sigi yan bon bozo ninnu nana 3000 ans avant Jésus-Christ mɔgɔw y'a dɔn ko bozow bɛ yan ka daminɛ Nigeria fleuve Niger bi yɔrɔ la ni laki ninnu bozo de tun b'a la bon bozo kɔrɔ de ye ko maa min bɔra so joona bozo a kɔrɔ de ye ko kan jumɛn de ye
bon marakakan don wa? Merci, bamanankan de don. Marakakan don wa? Non, marakakan tɛ bozo parce que n'i ye Asuan fɔ an bɛ marakaw de bɔlen Asuan. E kana kɔrɔdɔn ni marakakan yi yɛlɛmɛ ko caman de kɛ o. Ah, d'accord. Dan ye tilabɛ kuma na sisan. Parce que bozokan yɛrɛ ani marakakan a bɛɛ ye kan kelen de ye mais u y'a essayer k'a yɛlɛmɛ de quoi. Bozokan de ka kɔrɔ marakakan ye. Donc marakaw de y'a essayer k'u bɛ bozokan yɛlɛmɛ. A ma ɲɛ. Donc ye kuma ni faamu u sɔrɔla k'a to a nɔ na. Bozo ni maraka fa kelen ba kelen denko kɛlɛ de y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Hali sini bozo t'a dɔn k'ale den bɛ nkalon tigɛ. Ni bozo den kuma o kuma fɔ a ye o de ye tiɲɛ. Bon bozo ni anw de ye fa kelen ba kelen kakɔlɔ. Bon n'i ko kakɔlɔ sa mɔgɔw b'a miiri ko kakɔlɔ ye siya de ye. Kakɔlɔ tɛ siya ye. Kakɔlɔ kɔrɔ de ye ko maa min bɛ boli bato n'a ye nafa sɔrɔ a la. Kakɔlɔ kɔrɔ filɛ sinon kakɔlɔ ye kusa de ye. Tɛ tulo bɛ kuma na sisan. Donc olu nalen o y'a sɔrɔ an bɛ furaw na fɛ yen boli sɔn na. Bozow nalen wa? Bozow kɔni bɛ yan. Bon an bɛ furaw na fɛ yen boli sɔn na. Bon furaw na ni anw de nana fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kira Musa ka waati la. Aw ye jɔnw ye kakɔlɔ wa? An ye kakɔlɔ ye. Kakɔlɔ ye kana y'anw de ni mɔgɔ bɛ fɛ k'a faamu kakɔlɔ. O de y'a to a fɔra ko Fofana ye jamu fɔlɔ de ye an ka yan fanfɛ bolo kan. Voilà. Fofana de bɔra arabuw fɛ yen ka na. Donc aw ka pharaon sigi kɛrɛfɛ sigi kuma de fɔtɔ filɛ. Voilà kuma de filɛ nin. Donc Fofanaw ka jamu fɔlɔya de kuma natɔ filɛ. Voilà c'est ça. D'accord. Et puis a ma da yɛrɛ a dara depuis Égypte Asuan. O dɔw yɛrɛ ko en tout cas an ni jamu de taara Carthage. A fɔra ten o ka Fofana de jamu fɔlɔ ye. Aw de bɔra Asuan Égypte jamana kan ka na. Ni aw ka jamu ye. N'o tɛ a tɔ bɛ sɔrɔla yan. Tɔ bɛ sɔrɔla yan. Donc maintenant sisan an bɔlen furaw na an ye ci fɔ furaw na ye a digira furaw na parce que an y'a fɔ ni Ala ko ye tiɲɛ ye Musa ka Ala ta de ye tiɲɛ ye o de ma bɛn furaw na ma. O ma bɛn furaw na min na furaw na ko wa k'a ye mɔgɔw labɛn k'u k'an minɛ n'u ye min sɔrɔ n'u y'a kinibolo tigɛ u k'a numan sen tigɛ. Donc o kuma cɛ o cɛ tun bɛ yen ni min bɛ se ko la o bɛɛ y'i yɛlɛmɛ dɔw kɛra Duga ye dɔw kɛra ni Sa ye dɔw kɛra Bama ye dɔw kɛra Mali ye dɔw kɛra Suruku ye u yɛlɛmɛna u bɔra donc u bɔlen dugu min sigira o kɔfɛ o ko Kareta i bɛ Kareta dɔn Kareta o ye marakakan de ye o kɔrɔ de ye ko morikɛ sennɔ. Kareta donc morikɛ sennɔ o de kɛra Carthage ye bon an taara sigi Carthage. Kareta voilà Carthage filɛ ale fana ma diya parce que Italie nana Carthage minɛ bon yanni Italie ka Carthage minɛ Bacili de bɔra Fofana na. Bacili. Sɛnpara. Bon Sɛnpara ni marakakan na ko so de banna mais anw fɛ an y'a fɔ n cɛ de banna parce que cɛ in tun ye kakɔlɔ de seyi kakɔlɔ de tun don bon sotigi in fana tun ye kakɔlɔ de donc les années b'a fɔ cogo min donc a ko k'a bɛ tɛmɛ de ka taa ka bɔ ni Espagne fanfɛla ye ka tɛmɛ ka taa k'a bɛ taa Italie kɛlɛ quoi donc u ye ci de bila a ma k'a ka sigi ko Baci ko li i kilo bɛ kuma na sisan o kɔrɔ de k'a ka na est-ce que i ye kuma nin faamu donc maintenant sisan an ni o dimi de nana sigi ko gare la Algérie parce que Italiens y'an ka dugu bɔ san nɔ sinon Tunisie Carthage ye anw de ta ye anw nana sigi o gare la ka bɔ o gare la ka sɔrɔ ka na Soni sigi Soni sigira min kɛ sisan Soni o yɔrɔ jumɛn de ye Soni ye Gawo de ye Gawo mara donc Soni sigilen mais n'i ko Soni o ye Soni Ali Ber de ye wa Soni Ali Ber i bɛna retard la de o Soni Ali Ber o bɛna se o bɛɛ ma donc maintenant Soni sigilen Soninkaw tun dusu ka bon parce que Soni tunkaralakaw de tun bɛ yen tunkara kɔrɔ de ye ko masakɛ somɔgɔ donc n'i ye Mali ta Mali maaba bɛɛ ye tunkara ye Fofana ye tunkara ye Mayiga ye tunkara ye Magasuba ye tunkara ye Jaguraga ye tunkara ye Tarawelew bɔra min na bon Jaguraga de tun bɛ masakɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ faga la i ye kuma nin faamu sa fɛɛrɛ jugutigɛ la bon n'a ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ fɛɛrɛ jugu in papier bɛ ta ka di kakɔlɔw de ma anw de bɛ taa fagali kɛ bon Soni tun bɛ ten donc maintenant sisan Soni ma se ka fanga sɔrɔ bon k'an to Soni dinga de nana dinga bɔra Sudan marakaw ka dinga fulaw b'a fɔ ko dinga mɔgɔ faga la dinga baara wɛrɛ tun tɛ dinga la mɔgɔ faga la dinga yɛrɛ tun tɛ fɛ ka diinɛ baarakɛla yɛrɛ y'a ɲɛna a b'o tɛ marakaw fa ye wa mais o ye maraka bɛɛ fa ye dinga nalen dinga nana de a ko bɔn k'ale nana mɔgɔ de nɔfɛ min bɛ taa sigi Firawuna ka place la Firawuna dɔ in salen ji la
a ko bɔn ko maraka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mɛmɛ kɔlɔnda la min ye bɛɛ dan suya la o don o de kɛra Magasuba ye bon a ye ko Magasuba ka mɔgɔw woloma a ye mɔgɔw woloma an'olu taara a sigi Maka bon Dinga a ye muso 4 de ta o muso 4 o de ye Biba Wakani Jɔnbera ani Gambi o de bɛ Wage bɛɛ wolo Wage ye kabila 6 de bon muso dira Dinga ma muso tilala ka di Dingadenw fana ma mais o y'a sɔrɔ anw fɛ balimamuso den de tun bɛ tiɲɛ ta donc Dingadenw kuma min na olu ye fanga sɔrɔ dɔrɔn olu ko k'u tɛ furu Kakɔlɔ tɔw ma bilen u yɛrɛ dama furula ɲɔgɔn ma o de y'a kɛ u b'a fɔ ko Wagadugu Ɲaami kɔrɔ de ye mɔgɔ minnu yɛrɛ dama bɛ furu ɲɔgɔn ma o de ye Sako Suguna Sise Sumare Suare ani Sila an bɔla ninnu de ye Wage donc i tɛ bɛ kuma na sisan donc maintenant olu ka mɔgɔ fagala o de tun ye ko Kakɔlɔ ye bon Kakɔlɔ fana n'i ko Kakɔlɔ mɔgɔw bɛɛ b'a fɔ Kakɔlɔ mais mɔgɔw t'a dɔn Kakɔlɔ yɛrɛ bɛ daminɛ yɔrɔ min na Tunkara Fofana yɛrɛ tun ye Tunkara de ye n'a ka kɛ Fofana ye Tunkara ye foroba jamu di mais mɔgɔ kelen jamu ka da o de ye anw ye i ye kuma nin faamu sisan donc maintenant sisan o mɔnɛ donna anw na anw ma se k'a sɔrɔ cogo si la fanga in bɛna an fɛ cogo min na u y'a datugu donc maintenant sisan don min na Kaya Maga Sise donna silamɛya la ni Seyidina Umaru ye b'a fɔ cogo di yɛrɛ de missionnaire bila ka na n'o missionnaire tɔgɔ ye Ogubata o de nana ni diinɛ ye bon Ogubata 2 de nana Ogubata Seyidina Umaru min tɔgɔ bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ voilà o ka wagati ni Kaya Maga Sise ka wagati de bɛnna voilà o ni Kaya Maga Sise ka wagati laban de bɛnna Kaya Maga Sise ka wagati laban nin ko in tɛ biko ye koyi biko tɛ dɛ donc maintenant o wagati de bɛnna donc o wagati bɛnna tuma min na donc maintenant Kaya Maga Sise ka cɛ nalen Ogubata k'a tɛ muso furu ko n'a ma muso furu ko a tɛ diinɛ ɲɛfɔ donc a ye maraka bawalanin dɔ furu o de la fulaw b'a fɔ marakaw ma ko bɛnkɛ i kuma nin faamu sisan n kɔnɔ Seyidina Umaru ni an kuntigi ka wagati de to ye o de y'o ye wa Seyidina Umaru tun bɛ yen o y'a sɔrɔ an kuntigi bɛ yen o y'a sɔrɔ an kuntigi bɛ yen o de ni Kaya Maga Sise ka wagati bɛnna mais c'est ni Kaya Maga Sise ka wagati bɛnna bon Kaya Maga Sise fana Sise de tun ye Suguna ye u ye kɔrɔkɛ de janfa ka sɔrɔ ka Sise sigi sinon Suguna de ye Suguna dɔgɔnin direct de ye Sise ye donc o kɛlen na sisan donc maintenant Kaya Maga Sise u ye muso di fulakɛ ma fulaw fa tun ye arabu de Yemenika de don est-ce que i ye kuma nin faamu bon ale ye den 3 sɔrɔ a ye Jallo sɔrɔ a ye Ba sɔrɔ a ye So sɔrɔ n'i ko Jallo i b'a fɔ Jeri n'i ko Ba i b'a fɔ Jakite n'i ko Sidibe i b'a fɔ ko So Jeri kɔrɔ bon Jeri fulaw de b'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ fɛ k'an da don Jallo Jeri donc i ye kuma nin faamu sisan mais Jallo Jeri kɔni a bɔra Jajiri Jalali Wali Kiram de la parce que Jajiri Jalali a ye den fɔlɔ min sɔrɔ a ye Ala fo o de kɛra Jallo ye est-ce que i ye kuma nin faamu donc maintenant sisan ale taatɔ la mɔgɔ min tun b'a dɛmɛ n'o fana ye Ogubata ye mais o bɛ bɔ Éthiopie dɔw b'a fɔ Ogubata Ibn Yashin dɔw b'o de fɔ o de mɛnna Mali in kɔnɔ yan bon o fana de ye muso in furu o de ye fulaw den kalan Éthiopien kan na sinon fulaw fa yɛrɛ tun ye arabu de donc i tulo bɛ kuma in na sisan donc o fana ye bokum sɔrɔ fulaw ba fɛ donc maintenant o kɛra 4 u 4 de taara ɲɔgɔn fɛ Maka u taara ɲɔgɔn fɛ Maka min na u taara u fulaw fa ɲini u kelen ka fulaw fa ye o y'a sɔrɔ kira tun ye kuma dɔw fɔ ye u y'o kuma ninnu bɔ a sira fɛ Ala barika la a kɛra ten donc u ni baganw sɔrɔla ka na u ma sɔn ka sigi Wagadugu o de taara n'u ye Futa donc Futa maa bɛɛ bɔra Mali de kɔnɔ ka taa Futa Jallo ni Futa Toro bɛ a bɛɛ maa bɔra yen donc Kaya Maga Sise donnen silamɛya la Woro Jariso de ko sisan ko baara ɲɛna ko Kaya Maga Sise ka Mali bila Kaya Maga Sise ka Mali bila to la Jangote Woro Jariso Jariso de ye o ye Kante ma fɛn Woro Jariso de bɛna fane kɔfɛ kuma min na Tunkara mɔgɔ minnu bɔra furaw na fɛ u tɔgɔ de tun ye Wangara o cɛ 32 o tɔgɔ de tun ye Wangara u b'a fɔ ko Lɛ Wangara donc o Wangara ninnu olu ka numu de ye fane bon kuma min na u b'a fɔ cogo yɛrɛ de an sigira yan Tunkaralaka ninnu Wagelaka ninnu olu ka Jariso de nana di olu ma fɛnkɛ la numuya la
bon ani sa ko no kɛra u ka jeliw ye donc kuma mun donna silamɛya la woro jariso y'u gɛn ko armée t'u fɛ bilen parce que u y'an janfa u donna silamɛya la donc u gɛnna ka bɔ yan olu de taara sigi Golkos Asantiw fɛ Asanti mɔgɔ n'i y'a mɛn ko Asanti Gana a bɛɛ bɔra Kayamaga Sise n'a ka jamana donc kuma o kɛlen kɔ de Manden tun ye fulaw ka bagangɛnyɔrɔ de Manden dugukolo ka jinɛ dɔ de tun bɛ yen ko Mansa u b'a fɔ Masasi Masa o ye jinɛ tɔgɔ de bon o jinɛ in yeli de y'a yira ko ni maa min sera ka jinɛ Mansa ka dugukolo pɔs'a la n'i ye dugu min sigi o dugu tɛ tunu fiyewu donc kuma kagɔlɔw nan'o kɛ jinɛ Mansa kan jinɛ Mansa bɔ a la jinɛ Mansa bɔra la kuma min na o y'a sɔrɔ Kulubaliw de ni jinɛ Mansa tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye Mani ye Mani bɛ Bamako ni Segu de cɛ Maninkɔrɔ bɛ yen Maninkura bɛ yen hali sini Maninkura Maninkɔrɔ ni Maninkura est-ce que oui mani ateni mani oteni fena selenge yɔrɔ la voilà donc Mani ne kɔni t'a dɔn yɔrɔ kelen min don Manikura ni Manikɔrɔ ni Manikura filɛ de selenge merci donc maintenant a dugu in kɔnɔ san 7 o san 7 o bɛ ɲɛnɛ kɛ adamaden ɲɛnɛma bɛna jɔ jama cɛla bɛɛ b'a ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ sugu ye o filɛ selenge n'i ye baraji tigɛ voilà i bi fara i kini bolo fɛ ka ba bolo minɛ ba fara bolo in minɛ tuguni ale de bɛ na i bɛn ba nin kan Niger nin kan mais i b'o bolo fara minɛ i bɛ taa Maninkura voilà bon Mali o waati kusa bɛɛ de tun bɛ yɛlɛmɛ Kamaraw tun bɛ kɛ ni waraba ye o de y'a to Keyitaw kɛra waraba ye donc maintenant sisan an bɛna ni kuma ye donc maintenant Manden sɔrɔla ka Manden kuma sɔrɔla ka fɔ an ka bɛna Manden sigi an ko bon sen an balimamuso den tɛ fanga ta bilen an yɛrɛ den de bɛ fanga ta o de tɔgɔ dara Manden na Manden kɔrɔ de ko Magan den de bɛ sigi fanga na Magan den ni faama sara a yɛrɛ den de bɛ sigi fanga na o de ye Manden ye Maninka ni Manden tɛ kelen ye Manden kɔrɔ Maninka ni Manden tɛ kelen ye Maninka o ye Kulubali de Maninka voilà Mandenka o ye jamana min na ni masakɛ sara den bɛ sigi a kɔfɛ o de y'a to a bɛ fɔ ko Kulubali ka kɔrɔ ni Kulubali ka kɔrɔ Maninka bɛɛ ye donc i tulo n'o sa bon Kulubali fana sɔrɔla janfa de la Kulubali ma sɔrɔ yan an ni Kulubali nana Kulubali fana sɔrɔla Kartazi Kulubali n'a baninci u ye janfa de kɛ Kulubali la baninci nin fɛ c'est pour cela janfa tɛ bali Kulubali la i ye kuma nin faamu a n'a fa kɛla o de ka sɔrɔ Kulubali halala du kɔnɔ denkɛ fɔlɔ ni fa ti bɛn a daminɛna o de la donc o denkɛ fɔlɔ ni fa min ma bɛn ko n'i ka wulujugu fa dɔ ta b'i kin donc maintenant sisan fa balimakɛw fa dɔgɔninw ye muso min ta Kamaralakaw ye muso min ta k'o bɛ taa di Kulubalikɛ ma u ko muso in de ma ko kona muso tɛ ko cɛ in man ɲi mais muso in ka ɲi ni muso in dira cɛ ma n'a ye den min sɔrɔ den ka surun ba la ni fa ye den bɛ se ka ɲɛ o de ye Konate ni Kulubali bɛ fa de la mais o ti ba la i ye kuma nin faamu sisan donc maintenant o côté denw Konate bɔra Keita bɔra o la Kadɔ bɔra o la est-ce que i ye kuma nin faamu donc o kuma Sumano de ye olu bɛɛ dɔgɔnin ye bon Sumano fana dɔgɔnin ye Tangara ni Bɔrɛ dɔgɔnin fana ye Dante i b'i jɔ o yɔrɔ la jamuko la an bɛna Manden yɔrɔ nin na Manden ni n'o ye masa min denkɛ b'i sigi a nɔ la o de tɛ Manden ye o ni Maninka fana tɛ kelen ye o ni Maninka tɛ kelen ye Maninka ye Kulubali denw de ye Maninka ye Kulubali denw mais parce que Maninka n ye Maninkaw de tɔgɔ f'i ye sisan n ye mɔgɔ tɔgɔ f'i ye sisan o bɛɛ ye Maninka ye parce que o bɛɛ bɔra Kulubali la mais mɔgɔ caman nana Manden mais munna u b'a fɔ ko Mandenka de ye Maninka voilà c'est ça u ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn minnu t'a dɔn u b'a ɲagami de voilà donc i kuma nin faamu sisan u ti fa la u ti ba la voilà donc i kuma nin faamu sisan mais Mali bɔra nin de kɔnɔ wa an bɛ na Mali ye arabukan de mɔgɔ minnu t'a dɔn u y'a essayer k'a dilan de ka arabukan in pousser Mali bubu de tun bɛ yen ale tun ye Wagadu régiment 5nan ɲɛmɔgɔ de ye fulaw nana don Wagadu kɛlɛ la kɛlɛ tiɲɛn'u bolo de est-ce que i ye kuma nin faamu donc o tuma Mali kɔrɔ de ye ko nafolo Mali yɛrɛ kɔrɔ de ye ko nafolo Mali min bɛ ji la o tɛ dɛ o tɛ a dun fɔra k'o de dɔn minnu y'o fɔ o t'o dɔn o y'o dilan de k'o kɛ n'o ye n'i ye fɛn dilan k'a kɛ ni fɛn min ye ni da b'i bolo micro b'i bolo i b'i sago fɔ kɛ sinon n'i bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye a tɛ ɲɛ Mali yɛrɛ sigilen don nafolo de kan normalement Ala ma Mali dan sɛgɛn ka sɔn Maliyɛn man kan ka sɛgɛn n'i ye Maliyɛn sɛgɛn na dɔrɔn i bɛ ɲininka ɲɛmɔgɔ ɲuman de t'a kunna Mali la faama ye jama ka baarakɛla de ye i m'a ye
minnu ka kɔrɔ ni Mali bɛɛ ye Magasuba Fofana Magasuba ani Mayiga ale de kɛra ni masakɛ Muna Mayiga ko Magasuba ni Fofana k'a to ale ma ko ale b'an bɛɛ ta ale de b'an ka baara kɛ i m'a ye Fofana tɛ sɔn sigi ka kuma ma an tɛ sɔn sigi ka kuma ma an ka sigi ka ɲɛfɔ an t'o la an bɛ wele dɔrɔn nin kɛ an bɛ taa kɛ d'accord Ciden non Ciden tɛ Ciden ye jeli n'a tiɲɛna n'a tiɲɛna n'a tɛ se ka dilan bilen anw bɛ na o kuma de ni ko bɛ se ka dilan anw tɛ y'o kɛnɛ kan Kakɔlɔ de ye Manden kuma jugu fɔla ye Fofana de ye Manden kuma dɔ Fofana Manden filɛ mɔgɔ 3 de bɔra Manden ka taa se mɔgɔ 5 ma minnu janfara don min janfa kɛra Kamara y'a fɔ a ka kesu kɔnɔ yan don min na janfa kɛra Kamajan Kamara salen Kakɔlɔ ye réunion kɛ Tabon ani Sibi ko an yɛrɛ denw an'an dɔgɔninw ye janfa kan na n'i y'a mɛn funɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o Kamara minnu bɛ dan kan Fɔbali Dunbe Kamara a n'a Tana Magan Kamara Tana Magan o sɔrɔla Egypte anw nalen olu denw olu de ye janfa kɛ o ye minnu ye janfa kɛ o de kɛra funɛw ye Kamara min ye Kamara tɔw janfa o de kɛra funɛ a kuma tɛ se ka fɔ de i ye kuma nin faamu sisan komi anw gɛnna donc maintenant sisan an ye réunion kɛ Tabon ani Sibi an ko ka Fofana bɛɛ ka Manden bila parce que ni mɔgɔ fagala baara wɛrɛ t'a la mɔgɔ faga kɔ n'a den n'a dɔgɔninw y'a janfa n'a ko k'a bɛna fagali kɛ tiɲɛni tɛna wa donc sisan an ye dugu bila an bɛɛ taara Gawo de la i b'a mɛn de ko Fofana nana Manden k'a nana cogo min o b'a fɔ sinon Fofana bɛɛ bɔra ka taa anw taalen Tarawelew de bilala en place la Tarawelew bon Manden cira olu de bolo donc cadrew fana bɔra fadenjuguya digire olu la olu fana bɔra olu taara kɔnna ni Moti cɛ olu ye ɲɔgɔn sogo dun u ye ɲɔgɔn sogo dun minnu farala kelen taara a balimakɛw fɛ ji kɔnɔ kelen yɛlɛnna kulu sanfɛ i ye kuma nin faamu wa bon Kamajan Kamara fagalen kulukanfuga min dilan'o kɔfɛ ni diɲɛ bi k'a ta o dilala anw de kɔ kan an ko jɔn tɛ marali kɛ numu tɛ marali kɛ jeli tɛ marali kɛ u ko k'o tɛ bɛn Tarawelew ko k'o tɛ bɛn k'a bɛ kɛ i ye kuma nin faamu wa ko dugu bɛ apaiser ko bɛɛ ye mɔgɔ ye Kakɔlɔw bɔra nin Fofanaw bɔra nin de ka so Manden i b'i jɔ o yɔrɔ la Alassane an b'i fo kosɛbɛ i Fofana i bɛ layidu ta ni ka sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ i bɛ sɔrɔ plateau nin kan bi ta kɔnɔ an y'a birisa k'a don ɲɔgɔn na walasa ka bonne arrivée souhaiter ye nka dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala ye m'an ka jɔnya jɔ an na an b'a ta kelen kelen k'a fɛsɛ nin ye ko daminɛlen de ye a ban cogo kɔnɔ o b'Ala de bolo san kɔni b'a f'i ne ka sufɛ bɔli ma nɔgɔ dɛ i ka sufɛ bɔli bɛ nɔgɔya siɲɛ kelen su kelen de don ou n k'i layɛlɛ tile fɛ i bɛ layidu ta sufɛ wa tile fɛ n k'i layɛlɛ a bɛɛ bɛ kɛ mercredi k'i layɛlɛ tile fɛ n'Ala sɔnna ma donc an bɛ ɲɔgɔn ta o la nka i b'i jɔ n bɛ i ni auditeur a bɛ baro kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba an bɛ sɔrɔ ka kan bɛɛ da nɛgɛjuru ye 21 fufu 11 Alassane Fofana a b'an bolo yan ayiwa ni ka sɔrɔ ɲininkali bɛ mɔgɔ min bolo yan'an ka kan bɛɛ da an tɛ n'o kɛ Fatim i ma fɛn fɔ dɛ Fatim elle est fascinée en fait elle est fascinée. Oui, mais c'est vrai. C'est pas tous les jours qu'on est là, qu'on apprend un peu l'histoire dans le pays. Oui. Il y a radio Mbiki Rafi Bafara. Allô? Oui, entre le bilan ballon. Akara de Sony. Foka Farakala. Foka? Foka Farakala. C'est-à-dire, on connaît, il y a bien à faire, on met un maganda à Kadi de Tiendo. La radio n'est pas comme une moya, mais donne une vie. Hala kana magwaka ta magandala re e pa za ta magandala baraji ni ngama au ba be sura sigile ya abe furu dila abe kanu dila abe na de na be dila ka ba ante fonse le danga bonne ma ko amba be de doare sente nero shukon be jere singa mimi mo ko nyima akara singa wona ti na émission dama na mo ko tseka singodi ite kuma langulu na ite kire kara kama na futi a bedi bin nafa nyamko yi no ko na wuri don ka fu don lidu a diara ye surtout nous plateau nga vraiment Allah de basara ato ka Alassane Fofana Kakɔlɔ premier avec la numéro de ambata Kakɔlɔ premier amina ga numéro 10 600 ala time
a bɛ préparer dɔrɔn ka a kɔnɔ nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 ayiwa tous azimuts kɛnɛ don ha makɔrɔ ka kɛnɛ tɛ dɛ nka l'émission tous azimuts a fɔ k'a fɔ dɛ parce que Bengadja ye kasi min daminɛ nin ma ye retilena oui allô oui n balimakɛ kuma b'i bolo ne ka wa émission na lamɛn vraiment émission a taabolo ka ɲi yɛrɛ bon numéro ko min fɔla vraiment a b'a gɛlɛya numéro d'a ma yɛrɛ Alassane ka numéro awɔ a tila ka d'a ma awɔ a bɛ se k'a tali daminɛ yanni an ka tila oui vraiment ayiwa a ka malitel o ye 69 65 34 74 a ka orange o ye 74 00 72 35 an b'i fo merci beaucoup i ni ce welela nɛgɛjuru ye 21 fonifu Tan kele tous azimuts allô ani su ne fa oui n balimakɛ kuma b'i bolo vraiment ne kɔni foli de bɛ ne bolo ne ye chauffeur de depuis surɔ ne bɛ k'aw lamɛn Djibouti frontière la fo yan ni ne yɛrɛ dontɔ ye Bamakɔ vraiment ni foli bɛ di mɔgɔ foli kan ka d'a ma ani ci baara ɲuman na Ala k'aw sɔn si la ami an mɔdenw n'aw kulomasaw bɛ se ka min lakali ami amina vraiment k'an bɛ Kakɔlɔ premier fo awɔ vraiment Ala k'a bolo mɛn baara la Ala k'a sɔn si la k'a sɔn sabali la ami yarabi Ala ka Mali futinɛ da ami an kɔni an ye chauffeur da an bɛ yala an bɛ fɛngɛ ne yɛrɛ souvent ni ne bɛ Sénégal ne connecté k'a lamɛn net kan vraiment mais vraiment je suis comblé de joie je vous remercie vraiment Ala ka su yɛrɛ d'a ma amina Ala ka taa ni ka segin baara la merci mon père Ala ka taa ni ka segin ɲuman nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen ye ami Ala kana basi foyi k'aw la sira kan ami Ala k'o dugawu minɛ vraiment ni émission in a bɛ ne bila yɔrɔ la ne t'a dɔn n bɛ n ka musokɔrɔba wele kuma caman Kucala ka fɔ mais a ko a sɔrɔ cogo t'a la comme ye connexion ko fana ma nɔgɔ mais Kucalakaw pour que olu ka se ka région bɛɛ k'a sɔrɔ quoi ok pour que olu k'an sɔrɔ fo n'u taara fɛngɛ kan internet bɛ yen nka fɛngɛ fana bɛ yen Canal Plus abonnement Canal Saki fɛngɛ kan décodeur kan awɔ n'i taara o kan i bɛ tile du lamɛn i b'a ko n'i bɛ Bamakɔ yan n y'a faamuya n'Ala sɔnna comme o b'an yɛrɛ bolo mais an t'a kalama ayi a b'a kan radio b'a kan i bɛ radio n'i sera radio ma yɔrɔ ma i b'a zapper awɔ i bɛ taa bɛn ni tile du ye ten Inch'Allah n'Ala sɔnna ma Ala ka su yɛrɛ d'a ma merci n'Ala sɔnna wele la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 Alassane Fofana tulo b'i la Kakɔlɔ premier a ko Kakɔlɔ deuxième fana bɛ yen troisième fana bɛ yen allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo an ce Lamine n b'a ni ce Lamine yarabi Ala ka sijan ani kɛnɛya kalifa an bɛɛ lajɛlen ami ne yɛrɛ la tile du bɛ yɔrɔ min na sisan ani fana Kakɔlɔ premier a ye kunnafoni mun da an ma sisan vraiment Ala k'a sara ami nin ko mun filɛ nin ye Lamine ne yɛrɛ fana y'a ɲini i ni Kakɔlɔ premier fɛ a ka nin ko in a k'a kɛ tilegan fɛ maliyɛn bɛɛ ka nin mɛn Mali sɔrɔla cogoya mun na an ka tɔgɔ in ani a nafa ye mun ye a ka yira maliyɛnw na parce que nin ko in bɛ yɔrɔ mun na version caman de fɔra ko in na hali sini a bɛ ka tunun ka taa Mali t'a den fɛ dɛ n'i y'a ye Mali bɛ gɛlɛya la a bɛ tan tɔ a bɛ tan jaja nin de ye tiɲɛ Lamine nin ye koba ye dɛ o de y'a to an ka ko kɔrɔ a kan ka sɛbɛn ka bila pour que denmisɛnninw kana taa ɲɛ fili kɔnɔna na a kana tunu walahi hali bi Ala ka sijan ani kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma ami vraiment Lamine tiɲɛ yɛrɛ la vraiment ne sen wara bi ne yɛrɛ sunɔgɔ tun bɛ ka minɛ mais kabini n'i ye Mali kuma fɔ dɔrɔn sunɔgɔ tilala n na n ye n sigi k'a bɛɛ lamɛn tan vraiment hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma ami Ala ko dugawu minɛ an bɛɛ lajɛlen ma ami an bɛ mɔgɔ laban ta Alassane tɛ sufɛ mɔgɔ ye Kakɔlɔ premier est ce que a yɛrɛ ma sunɔgɔ daminɛ ka ban
Fatim i bolo kɛ k'a yigi dɛ ani auditeur ma kila Retlina oui balimakɛ bɛ kɛ mɔgɔ laban ye kuma b'i bolo ok ne tɔɔrɔ n bɛ ka Alasani fo a fɔra k'a ka cɛkɔrɔba ko Amadu Kulubali Bango Fara ayiwa Alasani allô Amadou, ça va bien? Oui, Alassane, ça va bien? Merci, Nti. Vraiment, on compte la suite. Merci. Bon, la kilo la mais c'est à fond la wele wa. D'accord, merci. Mon dingue plateau la ma wele la. Adjarani. Merci Alassane. Anga foli bi Nti weleli la aywa Alassane Fofana no ye Kakolo premier. Aka numéro de téléphone est 69 65 34 74. Orange oui 74 00 72 35. Atumbi tous azimuts Fatim. Tous azimuts. Ayo était sorti que anga kambenda. Alassane ambifo nala sona mamini wele yani donc were kala ambila ele tlefe comme iko ko sufa commandi nala sona abi famu parce que ni benga jambe kelin akoko ni mo amte sere muso kede na lomay Alassane dume ka kola premier dume sera muso nya alaga hera uchaya. Merci à toi Fatib, merci à Alassane Fofana ka kola premier benke jan, je te remercie beaucoup nga na ngina koronya ngadu Nyagado ni an kɔrɔkɛ ye a b'an bilasira a bɛ fɛn caman kan ye n balima aw tulo bɛ Alassane min na ni kɔrɔ Nyagado ka cadeau de don ko ka n'a di radio Clodo kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ko k'a di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma kɔrɔ Nyagado an b'i fo kosɛbɛ o waleɲuman na ani fana i bilasirabaga fana o fana bɛ an fɛ studio kɔnɔ Diallo kɛ Ousmane wele Diallo ni an tonton de ye Diallo Jerry comme Jerry ma ɲɛfɔ an ye Abdoulaye wele Diallo an b'i fo kosɛbɛ ayiwa n'aw bɔra yan na Ala k'aw ɲuman se so Ala kana baasi foyi kɛ mɔgɔ si la a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala sɔnna